Sirifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn an y'o de fɔ kari o kari surafana mana dun an bɛ fasodenw wele ni kɛnɛ belebele nin kan bi su na alhamdulilahi rabbil alamin an ye maaba 4 sɔrɔ maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Badara Aliyu Sangare représentant du parti URD maa filanan o ye Seku Ɲamɛ Bacili donc RPM o représentant nu maa sabanan o tɛ maa dogolen o ye Mohamed Cherif Aidara donc malien de l'extérieur ale b'an bolo kɔrɔ yan maa naaninan o ye maître Koto Traoré avocat au barreau national du Mali donc maintenant ne ni Enfré an bɛ jɛ ka masala kɛ sanni an ka kuma ta an b'a ɲini lamɛnnikɛlaw fɛ o ka miti kelen d'an ma ka tasibila kɛ ka kɛ an ka sɔrɔsiw m'u fatura walima ka dayɔrɔ ɲuman d'u ma donc Sirifukɛ an bɛ kuma to i bolo. D'accord donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka dugawu bɛɛ minɛ donc Badara folikan jumɛn de b'o ka lase Sirifula filɛbagaw ma URD tɔgɔ la. N b'aw fo ka Sirifula direction bɛɛ lajɛlen fo maa o maa bɛ k'an lajɛ nin wagati in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka foli lase maliyɛn minnu bɛ yen n'u déplacelen ninnu bi ka foli lase u ma ani an ye dugawu kɛ ka ɲɛsin tenitigiw minnu ma a dɔw fana bɛ yen minnu bɛ degun na bi n'u man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya d'u ma minnu fana bɛ fiɲɛ la nɛnɛ in na bi pour que an ka se ka sécuriser an ka se ka bi fana an ka dugawu fana lajɛlen o bɔlen kɔfɛ a b'a dɔn kunun le 14 o tun ye souveraineté retrouvée donc a fêtera an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ko bonne fête. Merci beaucoup Seku Ɲamɛ Bacili folikan jumɛn b'o ka lase Sirifula filɛbagaw ma RPM tɔgɔ la. Merci Bokele n bɛ an lajɛbaa cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fɔ nin waati in na u mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka taga u ma olu minnu bɛ ka Sirifula layɛ nin waati in na k'aw yɛrɛ fɔ ani aw ka ɲɛmɔgɔ so aw ka cɛsiri la jamana ye i bɛ n permettre n ka tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka parti ɲɛma fɔlɔ ani jamana ɲɛma Alhaji Ibrahim Bubakar Keita Ala ma hinɛ la Ala y'a minɛ ji dɔgɔya an bɔra san min kɔnɔ a janvier kalo tile 16 sini ye janvier kalo tile 16 ye donc o tasi bila an b'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsa ma Ala ka dayɔrɔ sumaya parti tɔgɔ la fana an ye kuranɛ kalan dɔ labɛn sini a bɛ kɛ parti siège la ni Ala sɔnna ka ɲɛsi fure nin ma a n'a ye ko min kɛ jamana ye o tɛmɛnen kɔfɛ k'an sɛmɛ ale la i n'a fɔ an bɔra ka mun kɛ sisan maa o maa taɲana jamana in kɔnɔ faso ko la ni san damadamani na ni jihadi kelen in kɔnɔna la ka tasi bila kɛ ka taga a bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a fɔ hali bi jamana Ala k'a basigi o de ye n ka foli kɛ. D'accord merci beaucoup o maa sabanan o ye Sirifukɛ ye donc folikan jumɛn b'o ka lase Sirifula filɛbagaw bɛɛ ma. N b'a fɛ ka aw fo k'aw sanbɛ parce que kabini salon an ma san sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen nin kan a san ɲɔgɔn caman Ala y'an yira n na simaya ni kɛnɛmaya rɔ an ka Sheikh Sharif Usman Madani Haidara Ala ye si jan d'an ma ani kɛnɛya ka ansarudi ni bɛɛ fo technicien mun b'a kɛ mɔgɔw b'an lajɛ u b'an lamɛn u b'an ye duɲafan bɛɛ an b'u fo k'u barikada k'an ka débatteurs fo diaspora malienne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bolo kelen bɛ bi Asmaka Algérie ni Mali frontière la a ka ca ni mɔgɔ 600 minnu bolo kelen bɛ yen u ma se ka frontière tigɛ ka se Mali la ka ba sɔrɔ ko caman na ani minnu fana degunnen bɛ Guinée équatoriale an b'o fɔ ani diaspora fɛn o fɛn an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ dugu fɛn o fɛn mana k'a la Ala y'a nɔgɔya ye ni san nin ka kɛ san min dun u ka hamina Ala k'u hamina bɛɛ nɔgɔya n bi maliyɛnden bɛɛ fo minnu Mali kɔnɔ ani minnu Mali kɔkan. Merci beaucoup maître Koto folikan jumɛn b'o ka lase Sirifula filɛbagaw ma. N bɛ foli daminɛ aw yɛrɛ la fɔlɔ ka aw fo a ka wulikajɔ la ka a ka télévision so ɲɛmaa fo ka karamɔgɔ fo k'aw ka technicien bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn fana fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ sisan an bɛ wagati min na
Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ ka foli bila ka taa u ye ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa ma n'i tora depuis Mali kɛlɛko in ka damina a finitigilakaw ka taa bila minnu yɛrɛ ye civiliw ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔya k'u ye Ala ka lahara in sɔn suma ye n'u fana banalen ka nɔgɔya kɛ olu fana ye ka tila ka ɲini nin tɔw san kura min jɔlen don Ala ka kɛ basigi san ye ka ɲɛsin an ka jamana ma Ala ka kɛ hɛrɛ san ye Ala ka kan ka boli kɔlɔn in kɔnɔ gɛlɛya min an b'a kɔnɔ Ala ka k'o san ye Frère Boubacar donc folikan jumɛn b'o k'a lase Chérifula filɛbagaw ma Zana tigi an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Bokele y'a fɔ cogoya min na ni ye laada ye sabula kari o kari ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnya jamana kunkanko kibaruya la min bɛ kibaruya min bɛ jamana kɔnɔ wagati min na an bɛ maa wele an bɛ baro kɛ o kan bi su in na an bɛna baro belebeleba kɛ fɛn dɔ kan u b'a fɔ cogoya min na bamanankan na ko ni ye bolokuru gannen jibatɔ kɔ la a na kɛ tigi fila bɛ den na donc o la bi su in na an bɛna baro kɛ fɛn min kan o ye sariya sunba kura min bɛna coko an ka jamana kɔnɔna na donc ni wele bɛna bila jamanadenw ma ko ka taa u bolonɔ bila kalafilika ko la oui et non sɔnna ma sɔn a sariya so in donc a ko sira laban mina boloda sira laban in bolodali yani élection cɛ donc fɛn minnu kɛra a kɔnɔna na donc an da bɛna don o de la ka walawala su in na min ye an filɛbagaw bɛ se ka faamali sɔrɔ a la cogoya min na. D'accord Badara an b'a daminɛ e la komi a y'a fɔ cogo min na mun y'an ka sariya sunba nin yala est-ce que a bɛ se k'a falen ni transition kɔnɔ wa. Min fɔ i ka ɲininkali la an bolo a bɛ se k'a falen a bɛ se k'a falen ka da laɲini dɔw kan jamana kɔnɔdenw y'a laɲini assise nationale la k'a fɔ ko ka an ka constitution ko k'a falen débat bɛ min kan yɛlɛmali ani falenni débat b'o de kan bi Mali kɔnɔ anw yɛrɛ bolo n'i ye Mali constitution min bɛ sen kan bi n'i y'o constitution in ta maa caman bɛ fili don kuma la dɔɔni n'o ye ka ɲɛsin article 118 ma n'o b'a fɔ ko pour que an ka sariya sunba yɛrɛ yɛlɛma bɛ se ka don a la cogo min na ka kɛ ni président de la république ye a ka kɛ ni député ye ou bien ni gɛlɛya nana jamana kɔnɔ ni jamana tɛ se k'a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ a ka dugukolo bɛɛ kan ko n'o wagatiw bɛ yen k'a tɛ se ka kɛ o ye n'i bɛ fɛ ka yɛlɛmali don a la mais n'i bɛ fɛ ka ni sariya sunba yɛrɛ ye o yɛrɛ kura yɛrɛ sariya in yɛrɛ ma kuma o kan donc o b'a jira k'a fɔ autorité min bɛ sur place aujourd'hui olu bɛ se ka sariya su kura ta n'o ye constitution kura ye a bɛ se ka ta parce que an bɛ sariya su min kɔnɔ bi o b'a jira k'a fɔ a ka article 11 n'o ye constitution min bɛ en vigueur tout ce qui n'est pas interdit ne peut pas être empêché o b'a jira sariya ma fɛn fɛn kɔn foyi tɛ se k'o bali wa mɔgɔ si diyagoyalen tɛ fana sariya ma fɛn min kɔn k'i k'o waleya ou bien k'o waleyabaliya kɛ donc o b'a jira k'a fɔ ŋaniya min taara bi jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an bolo a tɛ ka dankari sariya foyi la Mali kɔnɔ bi. D'accord Boubacar kɔrɔfɔ tɛ donc an bɛna ɲɛsin Seku Ɲame Bacili ma o ɲininkali kelen Ɲame e bɛ se ka mun de fɔ. non bon sariya sunba yɛlɛmani ko ani kura tali ko effectivement a ye kuma min fɔ n'i y'an ka sariya sunba yɛrɛ yɛrɛ ta an ma kuma a kan k'a fɔ ko ka kura dilan ale n'o la a tɛ fɛn fɔ o kan n balimakɛ ye article 11 fɔ sariya sunba la sauf que article in dafalan bɛ yen nul ne peut contraindre aussi à faire ce qu'elle n'ordonne pas c'est-à-dire o fana bɛ an ka sariya sunba kɔnɔ donc n'a ma fɛn min fana yamaruya o kɛli kɛcogo de b'a la c'est pourquoi un moment anw ko dialogue national inclusif kɛlen o ye révision ne ka parti ka position o ye mun ye c'est une révision à minima donc révision à minima ye ɲɛrɛ ni bɛnkan bɛ yen ni consensus national bɛ yen an bɛ se k'a jateminɛ fɛn minnu bɛ sariya sunba in kɔnɔ n'u bɛ se ka kɛ blocage ye pour que an ka bɔ nin transition in kɔnɔ an ka essayer k'olu tɛmɛsɛn dɔw yɛlɛma ni consensus national bɛ yen maintenant seginna kɔfɛ dɔɔni le 18 août 2020 coup d'état kɛlen institution saba de bɛ yen institution saba minnu n'olu ma existé bilen n'u cunna quoi n'olu binna o institution fɔlɔ ye jumɛn le président de la république filanan ye jumɛn assemblée nationale sabanan ye jumɛn gouvernement de la république président de la république o falenna ni jumɛn ye président de la transition assemblée falenna ni jumɛn conseil national de transition
ani gouvernement de transition et gouvernement en temps normal o yo remplacer. Donc transition ka objectif kunye munye o ye kan institution saba segi anola. Nous be segu no la ni fere jumenye. Atteindre réforme politique institutionnelle munun ko. Il faut que encagner sur le demande mais transition kana ke wati min kono amba fo kambe fen bede nyanabo parce que wati concours ndoro. Ni gele a chama bebi. Mara nyema obeka confronter là. C'est parce que transition kuntala jana parce que na kuntala jana dans la ferveur populaire min kumbe no kumbe ka action accompagner nous do bora au cadence la dron bara bena geleya mara nyema o yere mahalu ka décision waliali terrain ka obeke problème. C'est pourquoi ni certes de la transition ta au tara 2020 coup d'état kelen kofé o ya dira ka fo article 21 konnala sarti kumana a yere drone de ka révision ka il veut sortir réviser mais sorti ma comment constitution nimbe parce que les institutions nous faut coup bina institution nous bini ko fait mara nyema ma constitution suspend ou ma dissous ça veut dire la constitution du 25 février 1992 ambe ka boli au hukumu de konala donc au dunya fo article 118 konala l'initiative de la révision appartient concurremment au président de la République et aux députés. Andou Meyeromi, président de la République Tambolo. Andou Meyeromi, assemblée des députés Tambolo. Mais nous bella, on a parti qu'on a là. Parce qu'encore une fois, on a fait. On est parti, on est tajuru sera parti. Car faut 2017, Maoudo de Wula, ko ante abana, article 118 kele, ko tako brandi. Alors que 2018 et 2017 plutôt. Elle a dit Ibrahim Bouakar Keita ya famu teliala. Kafo Mali be balando konna la pour ganga bo balango no fanga constitution fale. C'est pourquoi kumba fe ka fale. Mawula kujo ko jamana yoro do minenendo atise ka fale. Or 2017 jamana yoro minen ko minenendo ani bi yali ma be chodi do de bora la wa ube yoro were minena ka fraka. Donc ulu geleya no on tena uluta ku bla nyefe c'est pourquoi on komo anko bi autorité de la transition bela jelenka faranyanga ou ka jamana do faranyanga nanya nyon famu ambise ka constitution est révisée mais munde ka kura bla no la autant fait là d'accord Namburo la Bokar ni bachili ka knay amina Mohamed Chérif Aïdara fait malien de l'extérieur président comment be bolo alors yeta femi ikado Mali de kera jamana folo ye mi hake di aka tungrankoma aka constitution kono en 92 hake dirama wati mina jamana cité dunya kono mi yo onyogon hake di aka tungrankoma à l'article 110 que les Maliens établis à l'extérieur seront représentés au Conseil de collectivité, Conseil économique et social. Donc oyekera kuna yere bade ambolo effectivement à représenter donc au Conseil de collectivité là en Conseil économique et social. Maroc ni Sénégal nous be nana Mali kono yang ka laje Malion ya take chokamena ambi doaw ke Amadou Mantouré parce que ale de ya lagnini ka foko diaspora kana ka ben ka Mali courant min là parce que c'est en ce moment d'ailleurs Mali courant de mena wati de là en 92 et kabino wotemena antu ye femi lagnina oye ka wasu den sera anga wasu bulumba kono et nawa laje wasu bulu mi sigira je crois que c'était en 93 et depuis de modo blala utum wabla ande kama mais jamana chaman tumbie munu maçon ka foko député klata ka ke ulu fait donc finalement ama sekake mais kulu yele mana français ou ya tadamne marocain ou ya tadamne et brésilien ya tadamne ka wasa dondi ko tungrankewma donc élection 98 ou mon assurant boloma aya lagnini ka foko aye waso den soro anga waso boloba kono ou kama ko alala awone waso do kakan parce que sénégalo munana en fait et waso den temps ani duru de bubolo 600 donc akaka mais atanga sariya sumba kono awa makonike sariya sumba mana yelema awbina hakke soro akono ni ala sona o comme wode loi fondamentale loi organique bita
a kɛcogo ana condition ninnu bi kɛ loi organique in kɔnɔna na an ko jɔn ko ala o ye min fɔ tiɲɛ de donc DNI kɛra dialogue national inclusif an y'o participation kɛ dans 25 pays o kɔnɔ an ko wasoden ka di tunganakɛw ma parti kelen min sera an ma k'a fɔ k'u bɛna wasoden 15 d'an ma o tun de kɛra URD ye ala yɛrɛ Sumala Sise donc élection ma se ka kɛ min kɛra aw bɛɛ bɔra a kalama an labanna ka coup d'état kɛra coup d'état kɛlen ko ka assise nationale de refondation assise o fana kɔnɔna na an y'o laɲini o fana ye gafe kɔnɔ donc a fɔra dialogue national inclusif kɔnɔ ka sariyasunba yɛlɛma nous diaspora on a tous participé parce que an y'a faamu n'a ma yɛlɛma an t'an ka hakɛ sɔrɔ ANR kɔnɔna fana ko ka wasoden d'an ma ANR kɛra parce que an y'a ma ɲininka n ko le meilleur c'est à dire a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ farafinna an ye DNI ɲɔgɔn min kɛ a tun ma deli ka kɛ yɔrɔ si pour nous il y avait pas de raison ka a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tugun mais u ye min fɔ an ye ko non ko cette fois-ci ko n'a an mana fɛn o fɛn fɔ a bɛ diyagoya olu kan transition na a bɛ diyagoya fana gouvernement fana min natɔ n ko ayiwa tare donc a kɛra alors a kɛlen an y'an sigi k'a lajɛ n ko ayiwa olu bɛ se ka kɛ cogo di parce que constitution fɔlɔ consistant de tun bɛ yen constituante n t'a fɔ nin bamanankan na fo baceli ɲuman de ma fɔ la u bɛ maître tɔw constituante n t'a fɔ nin bamanankan na olu de bɛ se ka sariya ko yɛlɛma ou mɔgɔ min suganinen député ou une constituante mais minnu bɛ yen sisan c'est conseil national de transition an man kan k'u yɛrɛ wele ko honorable cour suprême ko an tɛ se k'o fɔ ko honorable i y'a faamu donc ayiwa an y'a mɛn ko k'u bɛna sariyasunba yɛlɛma an y'a yɛrɛ ma ɲininka ko o bɛ se ka yɛlɛma cogo di ko président bɛ se ka décision ta ka a yɛlɛma n ko est-ce que comme on est un pays anormalement normal parce que fɛn min bɛ kɛ Mali la a tɛ kɛ dunuya si fan si et an de jamana kelen ye on a une constitution en vigueur ani charte ni conflit kɛra charte ni constitution tɛ la charte prend le dessus donc on est un laboratoire d'expérimentalisation n t'a fɔ nin fana bamanankan na donc an kɔni y'a lajɛ an maliyɛn minnu sigilen Mali kɔ kan n'i ye maliyɛn denw tila a sigiyɔrɔma kelen ye maliyɛn minnu sigilen Mali kɔ kan an b'a dɔn an ka bonya bɛ bɛɛ fan fɛ mais an ka hakɛ tɛ kelen ye pour que an bɛ se ka hakɛ sɔrɔ fo ka constitution yɛlɛma alors yɛlɛmani min bɛ bolo dara mɔgɔ 15 minnu sugandira ka nin projet min kɛ i bɛ Madima fɔ la bamanankan na ils nous ont royalement ignoré parce que fɛn o fɛn tun fɔra DNI kɔnɔ fɛn o fɛn fɔra ko ARR kɔnɔ a article kelen ta min kɔnɔ k'a fɔ ko maliyɛn minnu sigilen Mali kɔnɔ an b'a fɔ min ma diaspora k'u bɛna wasoden sɔrɔ an ka wasobulonba kɔnɔ. D'accord. Donc, on a 600 à Maïra à Kona. Pas du tout. Bon, donc 600, il y a une question posée. Donc, RFS, c'est la même chose. Donc, Amasso, vraiment. Oui, mais Amasso, mais nous, à Blala, Minketo. Parce que c'est vrai, partout d'où bien, faut qu'on faut. Où est l'être, c'est Bama. Parce que nous connaissons là, nous sommes BFE, nous sommes cadre là, nous sommes Ademal. Nous avons fait quand c'est SDM demain. Antara ADP Maliba. Antara Fambe. Ka fouye ka foko ama yere ni draft ni kono. Na dou nan hake ma fo akono. On va voter contre. Non. Ok, d'accord. Donc, Bouakar, donc, Mohamed Chérif, allez à Kaba. Amena maître Fanfé, maître, il m'a donné, nous, ça va bien à Koumame. Donc, avec Koumame. Bokele mbifo metoka wode fonko ambi jamana kono jamana min do bi niko jamana min be sariya minan konna la ko jamana de do iye fen fo fen min kadiye mais
anti sariya minan kɔnɔna la an bɛ yɔrɔ min na bi kelen fanga min b'an kunna fɔlɔ sisan fanga in nana cogo min na a ma na an ka constitution in na cogo min fɔ a ma na o kɔnɔna la fanga dɔ de binna sɔrɔsiw nana fanga ta sɔrɔsiw kelen tɛ fanga na u ni politiki maaw ani maaw yɛrɛ bɛ fanga la minnu yɛrɛ tɛ politiki maa ye u bɛ ka jɛ ka jamana mara o sɔrɔla bɛnkan kɔnɔna la n'i y'a ye bi n bɛ to k'a fɔ kuma ninnu kɔnɔna la Mali sen bɔra jɛkulu fɛn fɛn bɛ diɲɛnatigɛ la u y'an suspend fɔlɔ ka da mun kan parce que an bɛ régime min kɔnɔ sisan fanga min kɔnɔ sisan fanga in n'est pas un pouvoir légal bon n'i y'o ta i k'a lajɛ bi a fanga in sigilen bɛ sariya sunba 2 de kan mais anw tɛ sariya sunba 2nan n'o ye charte de la transition ye o tɛ se k'a ta k'o opposer an ka constitution min bɛ yen bi ni a ma suspend gɛlɛya dɔ fɔlɔfɔlɔ kɛra o ye fanga in ka démarrage la le fait que constitution tora yen mais sariya wɛrɛ taaraw fɛ fanga in yɛrɛ bi mara cogoya min na ani a sigilen bɛ fanga bolo min kan o de fɔra o charte in kɔnɔna in na donc o taara ka ni constitution ta ko ka baara kɛ n'a ye o bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye ka tila ka an b'a fɔ ma primauté o dira charte ma o dira ma fɛn wɛrɛ tɛ o n'a ne ni constitution ka sigisen dɔ ma ɲɔgɔn kan fɔ jɔyɔrɔbaya bɛ di charte disposition ma o maintenant ka n'i ka ɲininkali in kɔnɔna na constitution min bɛ yen n'ale ma suspend ale ye yɛlɛmali cogo kelen pe de fɔ an ka nin sariya sunba in na a ma fila fɔ a la nin da sera min ma k'a fɔ ko ka yɛlɛma pewu in ka na ni kura ye a m'o fɔ a ko yɛlɛmali de bɛ se ka don a boloda dɔw la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na ko révision bon o bɛ kɛ maa min fɛ a y'o fɔ k'a fɔ o ye jamana ɲɛmaa min n'an b'a fɔ ma le président de la république o ti maa wɛrɛ ye kala filila ka na ni maa min ye o bɛ députéw de bɛ se k'o ŋaniya ta o bɛ tɛmɛ ni tɛmɛsira caman ye fo ka na laban jamana kɔnɔdenw k'a fɔ a bɛ fɛ ka yɛlɛma bolo dama dama min don a la n'an b'a fɔ ma révision an sɔnna an ma sɔnna an b'a fɔ ma ko référendum n'a tɛmɛna o bɛɛ fɛ a bɛ sɔrɔ ka waleya bon an ka nin sariya sunba min bɛ yen bi a ye o de fɔ hali o yɛrɛ fana na n'o bɛ fɔ a ye kun de fɔ a la ka yira k'a fɔ ni jamana bɛ bolo dɔw kan misaliyala ni jamana bɛ yen k'a yɔrɔ bɛ yen nɔ dankarilen bɛ a yɔrɔ min na jamana tɛ se k'a ka jamana fanga boli a yɔrɔ kan a man kan ka boloda ko ka yɛlɛmali dɔw ta ka ɲɛsin an ka sariya sunba ma mais ka sariya sunba yɛrɛ bɔ yen ka na ni kura ye a m'o kuma in fɔ bon n'i y'an ka jamana fana ta i k'a lajɛ depuis an ka république fɔlɔ in n'o ye Modibo ka fanga ye ka na Musa t'a la ka na se 92 fɛn da sera a ma i b'a ye k'a fɔ anw ka nin sariya sunba min yɛrɛ b'an bolo a sɔrɔla wagati la wagati min fana n'a bɛ jate comme furancɛla fanga comme an bɛ wagati min na bi n'o ye transition ye n'o ye 92 ye donc i b'a ye k'a fɔ anw fɛ yan o kɛra culture dɔ ye an taabolo dɔ ye k'a fɔ an ka sariya sunba min b'an bolo hali ni min b'an bolo bi a sɔrɔla wagati la wagati min ni furancɛla fanga de tun don ni fanga tun tɛ ko kala filila fanga min ye ko o de tun ye a adopté mais min bɛ fɔ o a adoptera conférence nationale dɔ senfɛ o conférence nationale jamana kɔnɔden bɛɛ sigira ka kuma mais jaabi min bɛ sisan fanga fana bolo ka fɔ sigikafɔ dɔ kɛra jamana kɔnɔdenw de y'a laɲini n'o ye assise nationale ye ko ka nin sariya sunba in ko ka falen mais o assise in an kana ɲɔgɔn nɛgɛ bɛɛ t'i yɛrɛ ye politikimɔgɔ bɛɛ t'i yɛrɛ ye o kɔnɔna la o nana ni gɛlɛya dɔ ye donc ka n'i ka ɲininkali la sisan an ka nin sariya sunba min bɛ yen o ye taabolo min fɔ n'i y'o ta k'a lajɛ ko ka yɛlɛma don a sen dama dama na i b'a ye k'a fɔ fanga min bɛ yen sisan ale tɛ se k'o kɛ ale tɛ se k'o kɛ non n'i ko révision n'an ko k'an k'a kɛ ko constitution min b'an bolo bi n'a ma suspend a ye sira min fɔ fanga min b'an bolo bi o tɛ se k'o kɛ d'accord maintenant ka na ni kura ye kuma bɛ o de nɔfɛ maintenant ka na ni kura ye an bɛna segin ka na d'accord sinon ka na ni kura ye ka bɔ kuma la constitution ma o yɔrɔ in jana tigɛ mais n'i bɛ na ni constitution kura ye an bɛ domaine kɔnɔ n'an b'a fɔ min ma ko droit constitutionnel na cogo de b'a a la
ni constitution kura n'a bina c'est vrai an ka constitution ka défaillance kɛra ye o bɛ sɔrɔ mun fɛ jɛkulu dɔ de bɛ sigi n'an b'a fɔ a ma ko o jɛkulu in n'a bɛ fɔ a ma ko assemblée constituante jɛkulu min bɛ na fɛn kura dilan mais n'o bɛ kɛ o bɛ kɛ maaw ye kala filila ka na ni maa mun ye o jɛkulu in kɔnɔna in na n'a bɛ fɔ a ma ko assemblée originaire constituante olu bɛ sɔrɔ ka baara in kɛ ka na n'a ye mais an bɛ minɛn min kɔnɔ bi o tɛ yen sariya sunba min b'an bolo a m'o fɔ i ye ale ta ka charte ta o bɛ yen nɔ donc baara bi ka kɛ ni nin hakilila ye i b'a ye k'a fɔ a la ni k'i ka ɲini sariya yɛrɛ minɛn kɔnɔ typiquement i tɛ se k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ. d'accord Boubacar kɔrɔfɔ tɛ n hakili la k'a fɔ fasodenw bɛ faamuyali caman sɔrɔ la donc an bɛ kuma di ma. ok Badara Alu n bɛ ɲininkali min tɛngu e la aw ka n'i ma fili i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na aw ka parti kɔni ka laɲini ye min ye sariya sunba kura in a ka yɛlɛma ka se ka don a la kura ka sigi mun de la aw yɛrɛ bɛ k'a ɲini yɛlɛma ka don a la. n y'a fɔ fɔlɔ n ko maliyɛnw bɛɛ ka laɲini de don an yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ n'o ye URD ye o kɔfɛ. mais i tɛ se ka dɔn ko maliyɛn bɛɛ ka laɲini don ka sɔrɔ. ne ko maliyɛn bɛɛ ka laɲini don d'abord non laɲini ye assise nationale de ye assise min kɛra a daminɛra communes na ka taa cercle la ka taa région na ka tila ka kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o b'a yira k'a fɔ maliyɛnw lamɛnna n'a fɔra maliyɛnw ka lamɛn bɛɛ tɛna fara ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ pour k'u lasigi o a kɛra cogo o cogo jɛkulu ka représentation olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour k'u lamɛn o kɛlen kɔfɛ mais san'o cɛ o y'a sɔrɔ fɛnɛ maliyɛnw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kan k'an ka taa constitution kura in na an b'o hukumu kɔnɔna la fɔlɔ o bɔlen URD yɛrɛ fɛnɛ y'a lakɔlɔsi élection présidentielle 2013 tɛmɛnen gɛlɛya caman sɔrɔla kɔfɛ élection présidentielle 2018 fɛnɛ tɛmɛnen gɛlɛya caman fɛnɛ sɔrɔla kɔfɛ URD ye atelier dɔ bila en place Selenge n'a fɔ ma ko retraite pour ka hakili jagabɔ kɛ jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo di o hukumu kɔnɔna la en novembre URD o papier labɔ et en décembre en conférence nationale là a validera donc ni yɛlɛmali URD ka vision nana depuis wagati de la pour que au moins gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ kalafili kɔfɛ solution ɲuman bɛ se ka sɔrɔ la donc o nana ni URD ka vision ye par rapport à ça donc c'est pour vous dire que URD b'a a laɲini o kɔfɛ o bɔlen fɛnɛ n'i y'a lakɔlɔsi jamana ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛna ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture la o y'a laɲini k'a fɔ kɛ ka yɛlɛma don a la a danna sira Alpha Umaru Konare o y'a laɲini kɛ ka yɛlɛma don a la a ma se ka ɲɛnabɔ ala ma hinɛna IBK fɛnɛ la o fɛnɛ y'a laɲini k'a fɔ kɛ ka yɛlɛma don a la a fɛnɛ ma se ka kɛ donc ninnu bɛɛ kun taara kalafili de sen fɛ ninnu bɛɛ y'u to fanga de kɔnɔ k'a ɲini mais nin dun ye fanga min ye nin ye latɛmɛli fanga de ye anw bolo latɛmɛli fanga bɛ se ka fɛn dɔ laɲini k'o waleya i b'a fɔ maître y'a fɔ cogo min na fanga minnu taara constitution min taara en 92 a tɛmɛna furancɛ fanga dɔ de sen fɛ o la an bolo troisième mandat ko tɛna tɛ fo la an bolo ka prolongation tɛna y'o la an bolo foyi tɛna y'o la an bɛ wagati min na bi ninnu ma foyi yira an na fɔlɔ ka fɔ ko ŋaniya b'olu yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ kɛ k'a mɛn fanga la ou bien pouvoir dɔ fɔlɔ o ma yira mɔgɔ si la fɔlɔ donc ni dun b'a la i ŋaniya a bɛ se ka interpréter cogoya wɛrɛ la mais an bolo bi nin ye fanga ye fanga min bɛ se k'a latɛmɛ ka na ni sariya ye sariya min bɛ yen maliyɛnw bɛɛ bɛ se ka don min da fɛ mais objectif ye min ye a ka kɛ bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ bɛnkan kɔnɔna na o de ye laɲini yɛrɛ yɛrɛ a fɔra nin ye avant projet de mais qu'il y aura ce qu'on appelle la finalisation o finalisation in na décret min taara la n'i y'o décret jateminɛ an ka faamuyali la URD kɔnɔ a bɛ maliyɛn fanba de wele diaspora b'a kɔnɔ parti politique b'a kɔnɔ confession religieuse b'a kɔnɔ jeunes b'a kɔnɔ musow b'a kɔnɔ n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan waati min na ka se ka fɛn dɔ bila en place an bolo o bɛ se ka kɛ i b'a fɔ constituant parce que constituant min bɛ ka fɔ la constitution elle-même ale yɛrɛ ma kuma o kan fɔlɔ o bɛɛ ye gɛlɛya de ye i b'a fɔ maître y'a fɔ cogo min na an ka insuffisance la an ka texte la parce que constituant yɛrɛ ye jumɛn ye o ma défini fɔlɔ donc n'a ma défini mɔgɔ si tɛ se ka diyagoya kɛ ka nin de karaba ko k'o de kɛ constituant ye an bolo o ye insuffisance de qu'il faut voir donc ne kɔni bolo
et URD yɛrɛ fana faamuyali la sariya min bɛ yen bi n'a avant projet bɔra mɔgɔw k'a kalan u k'u hakilinata d'a la yɛlɛma fɛn bɛ se ka don a la o yɛlɛmaw ka se ka don a la cogo min na pour que au moins an bɛɛ bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ o de ye laɲini yɛrɛ yɛrɛ ye mais n'i y'a rejeté directement or i b'a sɔrɔ miirina dɔ b'i la o miirina o bɛ se ka fara kan cogo min na pour améliorer le travail an bolo o ka nɔgɔn an bɛɛ lajɛlen bolo o ye fɛnɛ mɔgɔ minnu ye nin baara in fɛnɛ dilan fɛnɛ a fanba a yɛrɛ bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan a si ma bɔ yɔrɔ si la a bɛɛ bɔra Mali kɔnɔ yan donc adamadenya taabolo yɛrɛ y'o ye adamadenya taabolo ye mais a bɛɛ bɔra yan de donc mɔgɔ minnu y'a dilan i kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔ ye o i kɛra politique ɲɛmɔgɔ ye o a mana kɛ fɛn o fɛn bɛɛ farala ɲɔgɔn kan pour hakilina di mais a bɛ finaliser waati min na o la bɛɛ ka se ka don a la surtout an ye min fɔ an ka laɲini kɔnɔ o diaspora ye an bɛna se fond kɔnɔna na URD yɛrɛ hakilinata ye min ye olu fana ka ko la an b'o fana kuma fɔ surtout a ye hakilinajigi min kɛ ala ka hinɛ Sumala paix à son âme Sumala ka ambition fɔlɔ o tun y'o de ye a ka programme na o de fana tun b'a kɔnɔ donc nous on va tout faire également pour que au moins an sera niveau la an ka proposition fana la papier in sɔrɔlen an y'a examiner o an ye commission bila en place o commission na a ye hakili jagabɔ kɛ a bɛnna fɛn dɔw kan n'an sera fond kɔnɔna na je crois qu'an bɛ se k'an da mɔgɔ olu la ou diaspora bɛ se ka taa sɔrɔ fana kɔnɔna na quoi. ok Boubacar ɲininkali kelen tun bɛ yen tɛmɛna ale y'a fɔ cogo min na an y'a ye an tɛ a banna nin URD i tɛ fɛrɛ ja olu fana tun bɛ tɛti yɛrɛ la k'a fɔ mais mun tun bɛ ni mun bɛ mun de nana o fana fɛ. Non, vous savez, l'URD était à l'opposition. À ce moment, il était était à l'opposition. L'URD était à l'opposition. L'URD a yé à Ouattila, ce n'était pas opportun. Ce n'était pas opportun. Donc, en tant que donc, le fana kuma a ɲɛfɛ waati. Bɛrɛ kɔnɔ waati la o kun ye jamanakɔnɔdenw yɛrɛ waati ce n'était pas seulement l'URD. Jamanakɔnɔden caman de kun farala ɲɔgɔn kan. N'i y'a ye président de la République yɛrɛ seginna kɔ a y'a ye jamanakɔnɔden fanba olu kun sɔnnen t'a ma a ye hakili sɔrɔ hakili ɲuman y'a sɔrɔ pour éviter le pire ka a bila. D'accord. Ok. Baasi tɛ an bɛ tila segin ka nin ma tuguni o b'a to Bacili n bɛ taa e fanfɛla la aw ka parti kɔnɔna na ni ma fili i ka kuma kɔnɔ i ko a yira k'a fɔ a bɛ ka taa taabolo min na a ta aw yɛrɛ a kɔnɔna na min ye Badara Aliyu ye kuma dɔ fɔ sisan an y'a ye k'a fɔ depuis Alpha Omar ka na ATT la Ala ma hinɛ la ni Ibrahim Boubacar Keita u bɛɛ y'a yira k'a fɔ k'u bɛ yɛlɛma don constitution in na parce que mɔgɔw ɲɛ bɛ fɛn min ye troisième mandat o dun kuma kɛlen don ka mankan de wuli an dafɛ jamana caman na ni constitution kelen kama mɔgɔw bɛ siran o fana a kana kɛ mankan ye fana parce que élection kunkanko kɛlɛ ka ca chaque fois aw yɛrɛ bolo est-ce que nin tɛ opportunité parce que ninnu ye transition o tɛ maa si fɛ parti politique tɛ donc maintenant est-ce que nin tɛ opportunité an ka constitution in falen pour que bɛɛ k'i yɔrɔ sɔrɔ troisième mandat ko kuma yɛrɛ kana fɔ bilen ni mɔgɔ min gagnera kɔfɛ wa. Non, bon, mada la n'a sɔrɔ bɛɛ ka hakilina ye fɔlɔ i ka troisième mandat ko in parce que o question an kun y'o ban 2017 n'i ye 2017 projet ta k'a lajɛ k'a kalan ka ɲɛ o réponse claire kun sɔrɔla k'a fɔ président tɛ se ka troisième mandat kɛ hali ni constitution in falenna parce que Ibrahim Boubacar Keita kun b'a fɛ k'a falen a ka premier mandat de kɔnɔ donc o kun jɛra projet yɛrɛ kɔnɔna la mais kɛlɛ kun bɛ niveau wɛrɛ de la et puis n b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ jɛya peut-être ni constitution in kun falenna dɔn hali coup d'état min kɛra 2020 a kun tɛ kɛ parce que coup d'état in précipitera kalafili dɔ de organisation senfɛ o kalafili yan'a ka labɛn ni constitution kun falenna jaabiw dɔ kun bɛ se ka ye constitution kura kɔnɔna la mun kun bɛ malidenw nimisi wasa n'u tɛ fitina kalafili kɔrɔ ne bɛ exemple kelen dɔrɔn d'i ma an ka kuma proportionnel ko kan ni scrutin mixte ko kan nin bɛɛ kun y'anw ka hakilina dɔ ye minnu kan ka dɔn constitution kɔnɔna la min b'a jira k'a fɔ sini o kalafili ninnu filɛ député ka kalafili filɛ a bɛ labɛn cogoya minnu na ka yɛlɛmaw don a la ne bɛ misaliya kelen d'i ma ne bɛ bɔ Ɲoro di Sahel yen de ye n ka dugu ye anw ka siège ye 3 sièges de o 3 sièges in na anw bɛ système min kɔnɔ bi député sigi la jɔyɔrɔ 3 de b'anw bolo député 3 mais o jɔyɔrɔ 3 in na n'an taara élection na ni e Traoré ni e ye 51% sɔrɔ ne ye 49% sɔrɔ e kelen bɛ jɔyɔrɔ 3 in bɛɛ ta ne min ye 49% sɔrɔ ne tɛ foyi sɔrɔ a la bon ne ka 49% in dun fana ye population dɔ de ye u bɛ sigida kelen in dilan kalo damadamanin kɔfɛ o 49% in olu bɛ wuli u ma nisɔndiya e ka député 3 taabolo la u bɛ wuli ni mankan ye e dun bɛ Mali fanga taabolo dɔn
ni san kelen bɛ sɔrɔ o bɛ sɔrɔ hali ka 51% ye dɔw fana nisɔngoyara i kɔrɔ olu forila ka bɔ o la u bɛna fara ne ka 49 in kan tugun an bɛ majorité créer an bɛ coup d'état k'i la voilà jamana bɛ ka fonctionner cogo min proposition ɲɛnama minnu tun b'an bolo k'a don sariya sunbaw kɔnɔ pour que ka yɛlɛmaw kɛ sariya sunba kelen tɛ constitution kelen tɛ an y'a fɔ texte wɛrɛw bɛ yen olu texte loi organique de bɛ to ka sigili la an ko ka fɛn mais n'i ye projet in ta bi projet min filɛ a hakilina kɔnɔna la n ko nin hakilina ninnu b'a la c'est pour te dire que révision ne ka parti ta contre la i bɔra ka kuma in fɔ sa i ko président joli y'a essayé a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a kun nafa de b'a la et puis hali minnu bɛ ka essayer bi an ka parti ta contre la ne y'o de fɔ n ko ni consensus bɛ yen consensus ye mun ye ni malidenw ye ɲɔgɔn faamu ni kan bɛn bɛ yen an bɛ se ka taa ka taara révision ma mais révision de ni sariya sunba kura i b'a je jama mana kɛ cogo cogo bɛɛ bɛ se ka taa fan kelen fɛ. non n m'a fɔ bɛɛ n ko ni consensus ye jumɛn ye jama fanba bɛ se ka bɛn fɛn dɔw kan mais bi ye k'a lajɛ avant projet bɔlen bi a dɔn ni bi cɛ hali kulu minnu bɛ yen n'u ka gɛlɛya man ka jamana kɔnɔ ni ko tiɲɛna cogo o cogo an b'a fɔ k'olu de kan ka na ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ divisera diinɛjɛkuluw diviselen don bi laïcité ko la o sɔrɔla nin avant projet in bɔli fɛ donc fɛn min kan ka na ni malidenw kan ka fara ɲɔgɔn kan de k'a latɛmɛ n'a fɔra k'ale yɛrɛ nali nana kɛ sababu ye ka malidenw fara niveau bɛɛ la n'i taara politique kunda an fara la n'i taara société civile la u fara la diinɛ ɲɛmɔgɔw u fara laadatigiw mais comment an bɛ taa min jamana dun mako bɛ basigi la pour que an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ an ka se ka b'olu gɛlɛya kɔnɔ n bɛ maître fɔ a ka développement dɔw la a y'u fɔ an tɛ kuma dɔw tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana in gɛlɛya fanba ni sariyatigiw ma jɔ yɔrɔ la ka tiɲɛ fɔ sariyatigi ɲuman baden de b'a la n b'u fɔ u ka cɛsiri la ni ko sariyatigi kan b'a bɛɛ de ma parce que maître ye avocat ye olu ye mun kalan u ye mun dɔn an tɔw b'a ta u nɔfɛ de olu de kan ka jamanadenw bɔ fili la maître ye kumaw dɔw fɔ a bɛ faamuyaliba de di jamanadenw ma Mali sariya ko problème tɛ Mali la dɛ constitution ko problème tɛ Mali la dɛ tilenenbaliya de bɛ Mali la nɔnɔminɛnamu de bɛ Mali la jama ka fɛn k'a ta k'a dun o de bɛ Mali la constitution ko tɛ n bɛna misaliyaw dɔ d'i ma n'i y'a jateminɛ an bɛ 2000 n balimakɛ Badara a y'a fɔ a ka kuma la député Kalafili min kɛra 2018 est-ce que a fɔra ko constitution de ye problème ye a yɔrɔ la wa a fɔra loi de ye problème ye wa mais maaw ko de cour constitutionnelle maa minnu tun bɛ a waati k'u bolo olu de ma tilen n'u nana ni constitution ye sisan constitution kura n'a ka di nin bila kɛrɛfɛ i ka na ni kura ye hadamaden minnu kan k'a waleya n'olu ma kɛ maa ladiriw ye n'u ma kɛ maa tilennenw ye n'u ma kɛ tiɲɛtigiw ye nafa foyi tɛ gafe in na papier in tɛ ko ye mɔgɔ ko de don donc o yɔrɔ la k'o kuma fɔ et puis assise nationale n bɛna f'i ɲɛna de violation en violation loi électorale kura taara yan hali a ma kalo 4 sɔrɔ a violera bɛɛ sigilen ɲɛna article 7 a violera bɛɛ sigilen ɲɛna anw y'a dénoncer mais a kɛra ainsi sigira ni tirage au sort de maa si ma deli k'a ɲɔgɔnna y'an ka histoire kɔnɔna la bɛɛ y'i ɲɛ tugu a kan a kɛra assise nationale de la refondation maa minnu taara a kɛnɛ kan ne ka parti ma taa mais malidenw de taara u ni foli ka kan u taara parce que u ka jamana hami b'u la u taara parce que u b'a fɛ ka na ni yɛlɛmaw ye ka proposition kɛ minnu taara an kan k'u fɔ de k'a fɔ n ma taa k'o kɔrɔ ko karisa u taara n b'u la gosi o tɛ u ni foli ka kan mais u taara hami dɔw de b'u la mais assise recommandation t'a kɛ a ma kɛ de façon sélective mun ka d'an ye an b'a waleya assise ko ka parti politique nombre de di assise m'o fɔ parce que comme ni dɔw ko assise de ko ka constitution kura dilan mais assise ko ka dɔ bɔ parti politique nombre la mais anw y'a ye hali mouvement minnu créera transition in kɔnɔ ka transition yɛrɛ jukɔrɔma don olu dɔw ka récépissé bɔra tile 2 in na o kɛra parti ye dɔ tɛ ka bɔ a la de dɔ de bɛ ka fara a kan assise ko ka maliyɛn de l'extérieur k'u sen don député Kalafili la o ka don assemblée kɔnɔna la avant projet min bɔra o y'u sen bɔ a la o tuma assise jaabi bɛ se ka kɛ mun ka d'an ye an b'a ta kɔnɔ mun man d'an ye an b'a bila. ok basi tɛ an bɛ tila segin ka n'i ma Seku Ɲame président Hayidara n bɛ ɲininkali min kɛ e la e yɛrɛ bolo diaspora in ŋaniya ye jumɛn de ye constitution kura in kɔnɔna na aw bɛ fɛ ka mun de ka kɛ aw ye a kɔnɔna na concrètement. yɛlɛ k'i kɛ kumakan jaabi an ka Mali problème tɛ texte ko problème ye Mali problème texte application texte ka labato ka lawaleya o de y'an ka problème ye fɛn min nana ni yɛlɛmani ye parce que an ye 3e tour de sɔrɔ c'est à dire
vous avez le premier tour, vous avez aussi le deuxième tour, vous avez le troisième tour qui est la Cour constitutionnelle. Donc, c'est la botanie. On a des problèmes fambaye. On a les meilleurs textes au monde. Et faut mener la bonne bande. Et donc, dans la mienne, il faut qu'on aille malien dans. Voilà, il tient des faux. Alors, man, dans feu. Parce que un des biquets, mon faut qu'en fin d'année, t'as rien fait. Un biquet, mon là-bas. Hali kata kalula. Ngo malien de a Niesro. Docteur Sekou Modibo Diarra. Pour aller à la lune là, c'est un malien qui a trouvé la solution. Mais à la bande, et loi électorale, la CENI, demande du monde de Adam, Afrique on a. Mali de on a fait des textes broma au Kanye, mais à la Waliani, colon sera haut de colon. Donc pour revenir maintenant à la question, Aïe, Minigal Tengu, oui, lettre c'est pas ma voiture, mais quoi, ambe assise nationale de la fondation. Ngoma, Ngomuna, on a fait le meilleur dialogue national inclusif en Afrique. Et dialogue avec Kekuye Mouye. Femin Kera, Anto Takola Wale, Kono, Kofi Minkera, a dialogué massacre la mi président et kala walia femi kada ya kono abo la walia femi ma hakilin ne abiso ko to kran fe ko me ni dialogue min kera ni ala sona ko abi jahoya ulukan munu ye transition ni mo ko 600 ani président fara mi nato abi jago ala fara kam donc les résolutions sont exécutoires femi fora kono ka foko akanake anye bala bi ubala ka soso para benyana mo ko ti fen fo ngoyani dialogue national inclusif kake ANR refondation kake parti politique nous tuye joli dialogue kene ANR kene assise nationale kana se bien ma parti tant en Kenya récépissé soro. Aujourd'hui on a 281 partis politiques. Et malien a tuye fanye aw fanye ka foko ni nkera abi lawole abi jagoya afora kafo ko amina waso den soro amma waso den soro ama proposition make ala o de nié fen chama de so sora ni ANR na mais au be faire proposition proposition est fermée ou lettre c'est bama ko ka mo blakata parce que mo chama ya fo mais an ko ni kere mo forfolo mi point de presse ka conférence de presse ke katama befe ka foko na hake masoro nizien akono. Non seulement on va voter non, on va faire un engagement ou qu'on a voté, des rejetés. Ok. Donc, on va couper comme maintenant. Maintenant, il y a fait ni kono. On y fait ça va. Fait tellement bien. Ne pas toi au boulot, c'est-à-dire malien tout le boulot, parce que ambeka kungodo. Mais quelqu'un n'est armé à kungoé. On y fait ça va. Article 46. À fort qu'on ni malien baf qui présente candidat à la présidentielle, qu'on faut une nationalité flabi boulot. Faut y qu'il y ait deux nationalités là. Ayo la dire faut que c'est discriminatoire parce que ça rien de ban ya maria quand la nationalité le alors pourquoi ou ba faut que faut un bo y a nationalité flana faut qu'il y ait Allah yarah Ibrahim Babakar Keïta c'était en français ngo a ella wati minada anyana ka nationalité français ko on trouve ça discriminatoire aya sege ka laje jaja sariya ko tunte koy mo damado de vigilant de do alors que nous nous kanay représenter et mali bi sakata ñen ko na ka jeso bura bo limbi lambo ka masro mo sababu mo nane doron ka ko o kele amba fe ko ka changer aflana rapidement et dernier niveau ANR niveau ko anga kanka hake de soro Saria Sumba Koura Minsigito 5 ans. Les Maliens établis à l'extérieur seront représentés au Parlement ou à l'Assemblée. Ati Yorossi Kono Akono. Antena Djenaï. À Sabana. Et Hakem Tumba Miambulo. Mouye Saria Sumba Mimbi 5 à 600. À l'article 110,
les Maliens établis à l'extérieur seront représentés au Conseil de collectivité, au Conseil économique et social. Au Conseil de collectivité, au Conseil de nation. Au Fankele, aux élections Beke. Au Fanflana, le président Bina Moro de Sougandi, Kadouma. Au Bafeka, au Reta Kafoko, pourtant, on le présente de dos parce que c'est un bicaméral. Non, on n'est pas d'accord. Et il n'y a qu'un président, il faut Nyankari comme Nyange, Kanyangi, et ni al de Bible Kataye, et Anima Kehore Beke la derrière. Ok. Bah, c'était Maître Koto, avec la Senganima, Maître Koto, mais Ningali Minke est là, comme Sharia Dona, il y a fait ni Sharia Tagalaje, il y a fait constitution. A man ka sigi sen kan ni ma fili ka kuma kɔnɔna na ni ye jamana tagabolo sariyaw lajɛ bibi na an bɛ situation min na nka bibi na ni dun ye jateminɛ kɛ constitution in donc a laɲini don a mɛnna a bɛ komi c'est devenu une nécessité maliyɛnw mago de b'a la mais e yɛrɛ bolo malikɛre k'an bɛ nin situation na an ka mun de kɛ cogoya min na au moins constitution kura kana baara ka se ka k'o kan. Voilà, il y a une préparation d'odi. Nko anga constitution min bambolo bi. Allez révision de fo yelemali do ite fenwere asigisen do be ka yelemali do ala me ama faleni kofo. Maintenant ngo akaw yelemali mi afando la no folembe constitution yera kono na nya taire afo chugomi. Mo préparation ngo fanga min be bi o tise ko baranke. Mais ka falenka nani kuraye angani sara sumba nyere makumaka o ye geleya do namba fo moto kana covid mais constitution kura na bi sigi ngambe domaine do ko namba fo ko droit constitutionnel a sigi choko be anda sara assemblée constitutionnelle o fana chite se kala wale assisa do ba ye geleya bala o yoroina donc a ira nous be fait ka révision de que angani jamana fanga min be bi atse ka ke ka da kan procédure mi fora constitution est fait quelle aux qualités tout là fla ou tse ka ke mais ka falen pe ou kana ni croyer de fait que ayema kuma au camp kuma be wode kan bi ka naika ngani konna ina iba he ka fo aya fo tuka mina alpha to nyini ka yelema don ala alpha masse politique grande wore nana ale bali ala Amadou Touantoura la kahina la aya la nyini ke atun ye doke bara ina kosebe fo ka ta se aka projet de loi yi ka ta se o labeni bela jelema mais politique ko nana geleya do la sama asakira ko ala kahina Ibrahim Boubacar Keita fanana anana aya laje yelema do kanka do ala o président saba fenfen nana o ma fale ni ko fo de o ko ka yelema do do asigisen do la namba fo ko révision mais ni président saba fenfen ni nganiata ashima se kake geleya nana do ala anya Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinala mawulla jakulu sigira ante abana onu nana asagira ko komi atete sagira ko chugomi fenge alpha sagira ko chugomi donc o ba yira anaka foko ni jamana nyama fefe temena nu ya la nyini yele maka do ala o ba yira ka fo kunde bala a yele mali wajibiyane de be jamana kanka da fin do kan parce que anya jamana ye bi ambe jekulu de konna la jekulu min fana na ka tableau de do o jekulu ba nyini mali fe ne ya nga jekulu jamana do e banga jamana in konna ina sariya sumba min be sariya min bi fe yeno iba ta ka kanya non ka jekulu la yini parce que o jekulu la yini na ma fa mo ko norme supranationale o ku wajibi yalimba on ka jamana kelen sariya konna la même saliata la création de cours de compte o ye critiquer bonda do ye ambe jekulu do ko na be fa mo ko UEMOA ye jekulu ye jekulu mi abi soro ani nafolo yi lawalali kofo mali yo o jamana doyi o ye sariya sunta amena ka nyini a jamana shege min bale konnala o be kase ka sariya sun sigi namba fa mako la cour de compte min ka be se chuga mina jamana soro yere ka kolosi na kriko be fo ka temanya koro ka gouvernement deme hakilaw ta fanfela fe kari ke sababu ye parti politique mumbe soro mimbe nafolo mbe duma ku ka nafolo ka kolosi na be ka tata chugola
mais an bɛ yɔrɔ min na bi o sariya sun o ti Mali bolo donc o yɛrɛ ye fɛn kelen ye min bɛ an ka jamana wajibiya bi o ka se ka kɛ an ka sariya sunba in kɔnɔ o laɲini bɛ bɔ an bɛ jɛkulu min kɔnɔna na o b'a wajibiya an kan n'i y'a ta i k'a lajɛ fɔlɔ an bɛ ka kuma nin min kan bi o nin ye le projet an b'a fɔ min ma avant projet c'est-à-dire Assimi tun ye jɛkulu fɔlɔfɔlɔ min sigi a tun ye o de sigi ka maaw ta u ka se ka fɛn di a ma fɛn min n'an b'a fɔ ma ko avant projet de constitution ɲabila sɛbɛn de don kɔsani na tuguni a bɔra ka sɛbɛn dɔ ta k'a fɔ ko maa 50 bɛ ta o maa 50 min bɛ ta n'i y'a jati yɛrɛ min na i b'a ye k'a fɔ o maa 50 in na maa mun bɛna ta o la o bɛ kɛ maa ye maa mun hakili juru carinen o maa 50 in bɛ na sisan ka na se k'a lajɛ nin sɛbɛn kunfɔlɔ min dira u k'a ta ani jamana kɔnɔdenw ye min fɔ u k'a ta parce que u ye fɛn fila d'u ma mission fila d'u ma amender examiner et amender avant projet ni min bɛ yen sisan u k'a lajɛ ka tila yɛlɛma min kan ka don a kɔnɔ laɲiniw kɛlen kɔfɛ u k'a lajɛ u ka don a kɔnɔ n'o kɛra u bɛ sɔrɔ sisan ka projet de constitution d'a ma o ma sɔrɔ fɔlɔ o ma ta parce que maa mun ka kan ka ni commission de finalisation du projet de constitution a maaw ma désigné fɔlɔ décret taara ka maa nombre fɔ mais an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ se ka kɛ fo ni fili don ne fan fɛ maa ye fɔlɔ k'u ye maa ta maa mun ka kan maa 50 min ka kan ka nin baara in kɛ o ma ta fɔlɔ donc n'o taara olu de bɛna lajɛ nin min b'an bolo bi ka kalan ka yɛlɛma don a la yɛlɛma in fana bi kɛ jamana kɔnɔ den fɛn fɛn ye laɲini kɛ o ka se ka ta o ka se ka don a kɔnɔna in na ka n'i ka ɲininkali la a yɛlɛmali kun dɔ ye mun ye fɔlɔ o ye e k'a lajɛ an ka sariya sun min b'an bolo bi a ko ni jamana ɲɛma balila sisan ala k'a kɛ a ta ɲana ou bien a ye fanga sɛbɛ i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaya bɛ di wasaden bulo ɲama ma n'o ye président de l'assemblée o kan ka kalafili labɛn tile 21 ka taa se tile 45 ma i b'a ye a bɛ sɛbɛn in kɔnɔ tan mais ni k'i ka a waleya a tɛ se ka kɛ dɔ fo yɛlɛma ka don o la o ye yɛlɛma kun dɔ ye fo yɛlɛma ka don o la filanan ye sabanan ye mun ye i mana ta i k'a lajɛ bi gɛlɛya fanba dɔ y'an ka jamana ɲɛ o ye yurugurugu kɛlɛli ye mais yurugurugu kɛlɛli n bɛ to k'a fɔ maa min bolo bɛ se jamana nafolo ma o ye maa min bɛ fanga la mais an ka constitution min bɛ yen bi ale ye kiiritigɛ bonda dɔ bila yen n'an b'a fɔ ma ko haute cour de justice n'i y'a haute cour de justice ta a lawaleyali yɛrɛ depuis a sigira sen kan ka bila bi la a ma maa kelen juger parce que a lawaleyali a ka gɛlɛn fo sariya sunba in ka yɛlɛma o ka bɔ a kɔnɔ pour que ni maa min bolo sera jamana nafolo ma o ka se ka kiiri nɔgɔya la n'i ye nin constitution ta bi a ye mun fɔ a ko jamana ɲɛma yɛrɛ bɛ se ka taa kiiri bonda min jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ se ka taa kiiri ye mais n'a bi taa a nɔ bɛ minɛ fɛn min na n'an b'a fɔ ma ko haute trahison u y'i da don a la fɛn min ni fɛn min de don a bɛ layidu kan min ta n'a y'o sɔsɔ ou bien n'a yɛrɛ waleya min yɛrɛ n'ale ka fanga min kalifala la o tɛ taa fan kelen a yɛrɛ yurugu wale la ou bien a yɛrɛ jamana kɔnɔdenw ka hakɛ lagosili la laɲini bɛ se ka kɛ an ka désormais an ka parlement c'est-à-dire jamana fanga min bɛ n'a bɛ sariya ta n'an b'a fɔ ma tubabukan na ko parlement yɛlɛmaba don n'o la peut-être kuma kɔnɔna la an da bɛna s'o ma olu bɛ se ka bɔ kuma la olu bɛ se ka laɲini kɛ président ka se ka destituer n'a destituera a bɛ taa kiiri jamana kɔnɔden tɔ bɛɛ bɛ kiiri yɔrɔ min na sɛbɛn min b'an bolo min fɔlen b'a kɔnɔ ani n'i y'a ta ministre fɛn fɛn bɛ yen bi a bɛɛ bɛ se ka kiiri jamana kɔnɔdenw bɛ taa kiiri jamana yɔrɔ min na bi kelen seulement o nominali a n'u ka sɛgɛsɛgɛli o bɛ kɛ cour suprême fɛ sinon u ka kiiri tigɛli o bɛ taa kɛ kiiri bonda tɔw la k'a lajɛ olu ye fɛn ye bi n'i ye olu ta k'a lajɛ olu bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye yɛlɛma ka don a la mais kun wɛrɛw b'a la Hayidaraw da sera a la olu bɛɛ bɛ na ni fɛn ye yɛlɛma kɛni ka don an ka sariya sunba la bi wajibi de don a bɛ kɛ cogo di bɛɛ bɛ bɛn a la cogo di gɛlɛya b'o yɔrɔ de la. D'accord. Maître, comment on appelle Bogar, maître da kuma ba dɔ fɔ sisan mais an bɛna segin ka na fan fɛ e kuma fɛ ka kuma dɔ fɔ o kun ye wa. Ne bɛ fɛ ka min fɔ nin b'a yira k'a fɔ sariya sunba in a kura nali
nafa b'a la wa kan ka na fɛnɛ mo juma do b'a yira voilà min b'a yira fɔlɔ bakuruba min fɔra notamment hali a fɔra deni application ani assise nationale application parti politique kunda ni sariya sunba in m'a yɛlɛma o tɛ se ka bila en œuvre cogo si la a fɔra ko parti 10 nin kɔ créera k'olu tun man ka créer 10 ni kelen ko créera k'olu tun man ka créer o tɛ sariya sɔsɔ ne bolo parce que tant que ni sariya sunba in m'a yɛlɛma o de bɛ multipartisme prévoir donc i tɛ se ka mɔgɔ si empêcher k'a fɔ ko ka récépissé di parti créé la fɔlɔ n'a yɛlɛmana tuma min na de donc maintenant mesure kura minnu bɛ yen n'olu recommandation bɛ assise nationale la ani deni na o bɛ sɔrɔ ka ta en compte. d'accord mais Bokar ne kuma bɛ ka Sangare ɲininka sisan an bɛ kuma min na nin ɛji nin a fɔra ko ils ont 3 mois bon an y'a ye 3 mois kɔnɔ ko sanni na ils ont été nommés il y a pas longtemps or mois de mars référendum kan ka kɛ voilà donc n'i ye kalo ta k'a lajɛ i y'a fɔ bon an bɛ janvier la aujourd'hui an ka kɛ 19 techniquement voilà est-ce que a bɛ se ka kɛ est-ce que élection de bɛ se ka kɛ sans le truc même quoi révision constitutionnelle. Bon ne bolo révision constitutionnelle la gouvernement de y'a chargé n'o k'ale organiser an ye parti politique de ni gouvernement de b'a initier ale de date proposé. Mais maintenant, il faut techniquement, elle sigira au niveau national. Mais maintenant, à des moments où on va s'y follow, région, cercle, ani commune, ani Mali, Kogan, on va s'y follow. Mais ne voulons au sigli, au cas non, ni gouvernement est ben directement, qu'à donner instruction dit, les plutôt, à coordination nationale, qu'à instruction dit à travers les gouverneurs, fait un assez blanc en place, ne voulons aucun là. Parce que au baraka no ni bara yɛrɛ bɛɛ dɔ ye kɛra tile kelen a baara kɛra juma ta kɛra tile kelen age national même la preuve en est que Bacili y'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko tirage au sort kɛra parce que sariya in na gɛlɛya min donna a kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ la opposition tun bɛ yen majorité tun bɛ yen a tun bɛ réparti u ni ɲɔgɔn cɛ mais sisan komi olu si tɛ yen parti politique farala ɲɔgɔn kan u ma se ka bɛn foyi de la pour que au moins parti politique ka représentant bɛ se ka na ni parti ye 200 et quelques au 200 et quelques place nan ne dira o bɛ di cogo di a bɛ di ni critère jumɛn fo parti politique dɔ tun ka se ka bɛn o la u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ pour ka se ka fɛn fɔ a la fɔlɔ la seni répartition na a tun bɛ fɔ nin de tun bɛ di opposition ma a bɛ fɔ nin de tun bɛ di majorité ma mais comme opposition tɛ yen majorité tɛ yen a bɛ latigɛ cogo di donc fo réflexion de ka k'a la egi national kɔni sigira maintenant région ta ani service ta commune ta parti politique de kan ka se ka kɛ nin kan ka se ka kɛ leçon olu bolo u k'u réfléchir min kɛra au niveau national o bɛ se ka corriger cogo di pour que a kana répercuter ka jigin région na a kana taa commune a kana taa cercle la parti politique de kan ka se k'o réflexion kɛ mais état tɛn'o kɛ parti politique nɔ la o société civile fana kan ka se k'o réfléchir k'a lajɛ olu ka représentant minnu bɛ yen olu bɛ se ka don a kɔnɔ cogo di k'a sɔrɔ jamana min da don a la mais jamana dun bɛ yen pour que k'a trancher de n'anw yɛrɛ ma bɛn a la a bɛ kɛ cogo di donc obligatoirement il faut que an yɛrɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a bɛn a la pour que ka se ka dɔ di mais i b'a dɔn n'i ye parti politique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ka bɛn fɛn kelen na bi a ma nɔgɔn Mali la dɛ. d'accord o ye gɛlɛya belebele de ye. ok Bacili o ɲininkali kelen parce que ne bɛ yɛrɛ ɲininka wala n'i bɛ se ka i fana bɛ se ka mun de fɔ la. techniquement voilà. non techniquement an tɛ délai kɔnɔ kuma tiɲɛ ye o de ye o. an tɛ délai kɔnɔ. an tɛ délai kɔnɔ kuma tiɲɛ ye o de ye. bon donc maintenant a ye mun fɔ donc an tɛ délai kɔnɔ. bon an tɛ délai ça c'est ton avis c'est son avis. ah non mais an tɛ délai kɔnɔ cogo di. non non voilà n b'a expliquer. c'est la question an tɛ délai kɔnɔ cogo di. d'accord. très bien ne b'a expliquer o ne ye kuma o kuma fɔ n b'a fɔ. ok c'est ne ye fɛn dɔ fɔ n ka kuma fɔlɔ ninnu kɔnɔna la il faut que an k'o ta ba la c'est à dire maa minnu bɛ yen bi yɛlɛma diyagoyalen don ka changement olu de y'a fɔ prône le changement. changement dɔw kun ye mun ye u k'u nana maa minnu nɔrɔbila kɛ o maa ninnu tun bɛ sariya sɔsɔ kɛ k'u nana maa minnu nɔrɔbila kɛ o maa ninnu tun tɛ layidu timɛ donc n'olu nana olu nɔrɔbila kɛ olu kan ka sariya bato u kan ka layidu timɛ CEDEAO ye sanction kɛ Mali kan 6 mois an ka jamanadenw fɔ nin yɔrɔ la parce que u ye cɛsiri u y'a muɲu kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu mais sanction bɛ wuli don min à la veille ministre ye anw wele parti politique an n'a ye ɲɔgɔn ye chronogramme b'a bolo chronogramme des élections référendaires ani chronogramme des autres élections là des collectivités législatives et autres a y'a yira an na il nous a mis devant les faits accomplis a don an parti politique kun bɛ se k'a fɔ an y'a résultat an ma jɛn n'a ye mais an miirila mun na malidenw ye kɔngɔ ni minɔgɔ kun kalo 6
nin chronogramme ni accepter de bena to CEDEAO bena sanction wuli ka bɔ Mali ka jɔ an ka ɲɛ tugun an ka ni accepter gɛlɛya ka bɔ malidenw kan an ko ministre m'a dɔn an jɛra n'a ye a dugusɛjɛ de Goodluck nana Mali la an bɛ hakili jigin de kɛ o chronogramme ni exécution an b'o de kɔnɔna la an ka élection référendaire ta chronogramme kɔnɔ ne ye kuma fɔ n t'a fɔ n kun fɛrɛ n b'a fɔ ka da gafe de kan ministre so yɛrɛ gafe minnu labɛn n'a ko k'a bɛ baara kɛ o kɔnɔna la o gafe ninnu kɔnɔna la référendum prévulen au mois de mars 19 mars n'est-ce pas voilà 19 o gafe an ka kɛ mars ye an kana hali dɔn fɔ a la précision b'a kɔnɔ mais comme ale bɛ fɛ ka soli kɛ an kana dɔn yɛrɛ fɔ a la maintenant o chronogramme nin kɔnɔna la référendaire kɔnɔna la projet avant projet de constitution c'est fin décembre a kun kan ka taa conseil des ministres la an dun filɛ yɔrɔ min avant projet ko kuma bɛ sen na président ka bɛ commission sigi maa yɛrɛ tɛ commission maa dɔn maa si t'a mɔgɔ dɔn fɔlɔ a ma sigi fɔlɔ yɛrɛ ko commission bɛna baara kɛ ka projet ɲini novembre fin novembre début décembre kɔnɔna la min kun kan ka taa conseil des ministres la o kuma yɛrɛ o ma ye ɲɛla fɔlɔ yɛrɛ hali bi an bɛ délai kɔnɔ o tɛ an tɛ délai kɔnɔ yɔrɔ jumɛn fana loi électorale ko ni kalafili bɛ labɛn kalo 6 ka kɔn a dɔn ye ainsi démembrement kan ka sigi région ni cercles ni communes la an filɛ kalo 3 de yanni kalafili dɔn cɛ démembrement foyi tɛ foyi ma sigi hali bi an bɛ délai kɔnɔ wa an tɛ délai kɔnɔ sɔsɔli t'o kuma la maintenant an kan ka mun kɛ comme an bɔra délai kɔnɔ o de la ne ko kuma ɲɔgɔnya ministre ye fɛn dɔ kɛ o don ne b'o fɔ o ka ɲi parce que a kun y'a layidu ta an y'an parti politique k'a fɔ cadre de concertation a b'a restaurer min ye kulu min b'a to ministre so ni parti politique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani société civile ka to ka kuma wale ɲuman de don a y'an wele o don o de la anw taara ka taa lamɛn mais o don a y'an wele kun mun na n'o ye projet ko kuma ye anw ko organisation référendum organisation an ko i da bɛ don fɛn organisation na i ye mun ɲɛ la projet de constitution tɛ an bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ constitution in kan ka réviser o kɔni hali sɔsɔli t'o la bɛɛ b'a dɔn nafa b'a la fana ka réviser mais nouvelle constitution o de bɛ ka jagoya mɔgɔw kan donc ni k'i b'o jagoya mɔgɔw kan i bɛ maaw lamɛn i bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan bon maintenant forcing min kɛra ainsi t'a la ni n balimakɛ b'a fɛ k'a expliquer ne bɛ fɛ ka mun fɔ a ɲɛna dɔrɔn parti politique de don an kan cogo dɔn an parti politique parce que i b'i ɲɛ tugu ka ko dɔ dɛmɛ sini i bɛ taa a bɛ retourner i contre la bɛɛ b'a dɔn a sigira sariya sɔsɔ de kan bɛɛ b'a dɔn a sigira sariya sɔsɔ kan n y'o de fɔ article 7 violera min de ye k'a fɔ parti politique ma ɲɛ ko la o kuma nin moi je me porte en faux parce que ɲɔgɔn ye ninnu ne bɛ t'u kɛnɛw kan n b'a dɔn mun bɛ passer a kɛnɛ kan anw ni ministre ye ɲɔgɔn ye le 21 juin min tɛmɛna ESI ko la ne b'a dɔn maaw welela k'u lasigi kulu 68 o de ko k'a ta regroupement na les 4 représentants des partis politiques. L'article 7 de la loi électorale dit que ce sont les partis politiques eux-mêmes qui désignent les représentants selon leurs propres modalités. On m'a proposé. Encore, quand tu as un regroupement, un regroupement politique ou jate 8-9 à tête moka. Maintenant, à combien c'est qu'il y a un fait ayaka mauka dossier au blakata dépouillement de 4 meilleurs bêta à Konala au combien c'est qu'il y a partout là parce que partout tu as quelqu'un sur le baby et sur le regroupement de Konala IRD fleur FSD Konala mais que RPM fleur en EPM Konala deux euros ka fara anka à combien c'est qu'il y a parti woro de koko ka tirage au sort qui ministre bora à comme malido makama nyekola parti politique to o mamandi korleon ni ko maldo mama nyekola ma ba fara ma balana an ko sigile no din no te nyekola ka sur en réalité parti bi woro ni segi nye mufo o de kun kan ka tale fait majoritaire o de mata kuma nye ninde do mba fe mbalma ke ka akilto parce que IRD RP ma be kelen ngoy no defo man parti politique a be kelen on de be fala on de be bala mais la nyetu ko do ka kala teme bi ambeta sur anyi sini d'accord président voilà, comme société civile, voilà, les questions posées. Est-ce qu'il y a un boulot? Est-ce que c'est un talent? Alors, c'est vrai, les secrétaire chargé de migration et de l'immigration au sein de la société civile malienne. Parce qu'il y a et on est une société civile de veille. En tant qu'Américain, quand on blessera, quand il y a fo aoué, quand il y a fo fana famaoué, hana mandaoué, hana mande famaoué. Ni ko fana kera aw ni ñonte ama wuli kan jo o do hukumu kon nan Allah yarham Soumaïla Cissé Ibeka
Soumala y'a fɔ k'a fɔ ko a tɛna sɔn i bɛ k'a ka élection ma min tɛmɛ 2018 n ko ne de wulila ka taa mana olu ɲɔgɔn tɛ. D'accord, ok. Donc c'est pour vous dire que an ka société civile an bɛ baara la et a ma nɔgɔ ne b'a fɔ aw société civile ani mɔgɔ mun b'an lamɛn na fɛn min ma fɔ an ɲɛ ne bɛna fɔ kɛnɛ nin kan bi mun de ye raison fondamentale ye an kan ka gafe constitution nin changer fɔ malidenw y'u turali bajɔ u y'a faamu e ye ɲɛnkiri min kɛra CEDEAO la 6 mois aw ye fasoden ɲumanya yira parce que aw sɔnna de o don alors ko ɲankiri nin ka bɔ Mali kan n'o tɛ aw fɛla tɛ an y'o faamu an b'aw fo a la mais yanni u y'aw wele le 29 juin exactement Conseil de sécurité ye résolution dɔ ta Conseil de sécurité des Nations Unies 29 juin u ko président ani premier ministre ko cogoya si la u tɛ se ka kɛ candidat ye. Ça c'est une résolution du Conseil de sécurité des Nations Unies. Pourtant an teriw kɔrɔw ana kura u bɛɛ ye Conseil de sécurité nin kɔnɔ mɔgɔ kelen ma wuli k'a fɔ ko on fait un veto sur ça. Qui est visé? Assimi est visé et le premier ministre est visé. Tchogel. An teriw u ma veto k'a la. D'accord, donc président. J'en viens maintenant. N b'a fɛ i ka. N b'a fɛ pour que parce que n'o ma fɔ n k'o t'a faamu. Ok, d'accord. Donc an bɛ se ka bɔ nin na cogo di? Ni résolution ni ani charte min signera ani charte kɔrɔ min kura min signera ko président kan ka démissionner enfin c'est-à-dire militaire kan ka démissionner 4 mois yanni a k'i présenter. An ka bɔ sariya sunba c'est en vigueur. Charte kɔrɔ o bɔra yen kura dilanna c'est adopté par CNT, n'est-ce pas? An bɛ se ka taa kalafili la cogo di? Donc il faut qu'on rentre dans la 4e république. Cogo di? Sariya sunba ni yɛlɛmali yɛrɛ diyagoya a bi yɛlɛma o b'o kun de kan. Donc ko ni ne faamu bamanankan na o ko coup d'état wɛrɛ quoi. Non. Non ni faamu de bamanankan na. Non. Ok d'accord. Non, coup d'état wɛrɛ tɛ. Non, coup d'état wɛrɛ tɛ. Bamanankan do quoi. Bamanankan do mais a fɔ a ɲuman ya parce que a fɔ ne yɛrɛ bamanankan fɔ. Mais e de y'a fɔ dɛ ne tɛ dɛ. C'est pas faut pas. N ko e de ni bamanankan nin fɔ dɛ ne tɛ. Peut avoir coup d'état. Non, y'a faamu sisan. Non, a fɔra bamanankan fɔli ye ne bila yɔrɔ ta yɔrɔ dɔ la. Constitution kura voté n'a kɛra on est en 4e république là. On va en 4e république. N'an taara 4e république là et charte ko ti yen tugun o banna ɲangiri min kɛra 3e république kan hein o fana sosoli bɛ se ka k'a la donc fo wajibi de an ka taa 4e république là maintenant ka Bathily kuma Sonji la on est réellement en retard de 6 à 7 mois. Donc ne fɛn min en tant que société civile ne bɛ fɛn min laɲini et ne b'a dɔn o tulo b'an na an ye dunya bɛɛ kɛlɛ an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ entre parenthèses yɛrɛma hɔrɔnya par rapport à nos partenaires. Oui, moi je voulais qu'on rentre dans je rentre dans le vif du sujet. Je viens dans le vif du sujet. D'accord, ok. Techniquement, non, on est déjà en retard de 7 mois. Maintenant, nous c'est qu'à qu'on l'aurait canassé à Matougou en tant que société civile. Où est CEDEAO wele, où est Union africaine wele, quoi est AENA, où est Afanya quand il programme ta. Un programme ta parti politique benama mais voilà ansiko la bateau parce qu'on est déjà en retard de 3 mois aya la techniquement abse ka ke ka ben wati jumai parce que namo ke 600 nantora nina faut kalo saba kalo nani tora élection on est à 9 mois des élections législatives, c'est prévu dans le calendrier le 23 octobre. Mais est-ce que le référendum tama gelano il faut yani janvier le référendum abse ka ke
nous là, on peut faire le référendum. 19 au décès de calendrier là. Après ça, il y a 30. Mais le problème du référendum là-haut, ça c'est le moins compliqué. Parce que nous faisons une recommandation nous, au projet, ça va au conseil des ministres, le projet adopté. Le projet adoptera. Quand on va à le référendum là, c'est oui ou non. Ce n'est pas un article 46 ou un article 97. Maintenant, nous avons un partenaire nous coupe la barre là, avec la barre que nous fait. Où les balles techniquement, donc à la quelqu'un qui a béni calendrier nous dira. Autrement, n'a y a foka qu'on aille calaworo frakan ou calaworo la frakan ou caladuro frakan. Parce que mais non maquet. Animaux moun là. Ou celui là va macon. On risquerait encore d'avoir d'autres sanctions. Donc, à parti politique, à vous le aujourd'hui. À la foyer, que la société civile, ou l'Union africaine, ou l'Union qu'à fera aucun, ou bara ninke techniquement kaira maldeuna kaira douala kafoko wallahi amba afrika ninke mais donc voilà techniquement on est en retard. C'est pas parce qu'on ne veut pas le faire, mais techniquement, mais au retard, au bord de là. Mais à bord où là, mais gouvernement, à bord de là, à la Bolobusena, à bord où là, où le marque bien, c'est là où le marque foyer Kafoko, foyer David Diwa, où sont là, fait mon fourrier, alors qu'au Karafoko, parti politique de Bana, au lieu de Konana, c'est là où Banyan Koulanka. Où sont là où de dans le cas contre URD. Comme ni ba ambaïda tumla na ka namasi datim furane namasi ka ke mumina ke non namasi ka ke maliko de don namasi ko dati Europe se ka proposer donc est-ce que oda moti kuma mfurali ko oba nyenyi le ka prolonger ka tadia non pas forcément ça il y a toujours des cas de force majeure non il faut quand même avec un hagilide mais il faut follow minga gelen follow oye eji démembrement nunga sigi très rapidement ensuite maintenant projet kasoro quand on avant projet la projet de kasoro ni projet sera John 6 ans donc date ko kan on là mais est-ce que membre nous ma sig follow niveau national les sigra niveau dans cela donc maintenant on doit faire avant déjà bana voilà en euro fo o do ma sig follow donc maintenant no sigra 6 ans ba to ga le gouvernement on doit en avoir parti politique au cadre là est-ce que wakuma kona o taira ka foko absika ke ga ben mois de marsia kuma ni ministre ya korofo tagala na onyo chala la bon ministre ko dans la logique ou qu'a organisé ou date il faut mois de marché là jusqu'à preuve de contraire ailleurs la mochima report ko kuma fo ailleurs la ministre finalement il avocat c'est ka date la fin donc en boulot parti politique parce qu'on a organisé jamana de ba organiser en kan to o de kofé ka fo ko marché de do avec la même sawati ka benodi d'accord donc ba pour le moment am se baraka ni mois de mars am yorde am ka baraka ni mois de mars de RPM do wa fa na ka baraka no oui on be baraka ni chronogramme de parce que chronogramme jamana nyema o de koko ka kalo muga ani nani nduma ku bi se ka baraw be waliya on ba bisigi ka fo u ba waliya o konnala mais ni min be retard la fana ambo fana alerte ke ka fo akaw be ninge ni wati la ambe ka se ni wati man ni bare make ni make am se ka mun ke ñogon fe pour ka se ka ke parce que il faut que mo ko na ñu drona fo ko ambe fe be contrôle o ambe fe be de tuma do la kadani ammi famo ko kuma de u desera munna nan farla ñan ka ambe se ko dlan to o de lamba fo ku ka mo associé barawla d'accord maître amena yi fa fait parce que comment font be fra parce que kuma na Chadakoro, Yara, est-ce qu'ils peuvent organiser les élections sans la révision même constitutionnelle? Est-ce que c'est ce qu'il voilà, il faut qu'on ait préparé la ticket de défaut. Voilà. Et puis, ni constitution contenu irait que mettre mouiller de moule framba à colonel parce que voilà parce que comment de fois ça le président ni en cas de force majeure le président CNT au bien bon effectivement mouiller que qu'est-ce qui est caché ou bien voilà madame na eji la folo c'est-à-dire eji mana fiana les autorités indépendantes même la 5 ans anye kalafli saria minta mo ka famu ka foka aller de bena élection bara nununke l'organisation matérielle aller de bena bara nge foka ta se jabi ku folo bolima et au saria kelen ya ira ka fo ya une élection tche aller sigisen be kan ka ke siga 5 ans kalo woro ya ni élection kalafli ka ke bon bi ambiyoro mina bi
kalafili kunfɔlɔ min gonnen n'o ye référendum ye an y'a ye k'a fɔ bi à niveau national min bɛ yen n'a bɛ fɔ niveau national o de sigira Bamakɔ yan fɔlɔ o maaw de installé la baara daminɛna u yɛrɛ ka kuma kɔnɔna la discours kɔnɔna la jamana ɲɛmaa ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko région cercle commune a tɔw bɛ olu bɛ sigi u bɛ sigili bɛ sen na mais u ma sigi fɔlɔ donc i b'a ye k'a fɔ délai min fɔra kalafili sariya fɛ k'u ka sigi yanni kalafili yɛrɛ don cɛ kalo 6 in an to o délai in kɔnɔna in na tuguni i y'a faamu o de ka faamu à niveau national o sigira mun kan ka sigi parce que élection mana fiyɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ o commune de don cercle de don région de don etc fo ka taa se fraction de village ma donc maa mun kan ka sigi yen o kalafili eji tɔgɔ la olu ma sigi fɔlɔ donc n'i ye olu ni sariya sen ye min fɔ k'u kan ka sigi kalo 6 yanni kalafili fɛn cɛ i b'a ye gɛlɛya bɛ yen mɔgɔw ko o faamu maintenant o gɛlɛya in bɛ yen gɛlɛya dɔ ye mun ye sisan an ye bolomɛ dɔ bila an ni CEDEAO de kan sɛbɛn dɔ la n'an b'a fɔ a ma ko engagement k'a fɔ ko an bɛ kalafili ninnu kɛ nin kɔnɔna in na fo ka taa se ka nin ma o kɛra sababu ye u tun ye gɛlɛya min ta ka bi an ka jamana kan gɛlɛya in wulila bon an ka faamu k'a fɔ ko o an ye o layiduka min ta ni CEDEAO ye bɛnkan de don o bɛnkan labatoli o lawajibiyalen bɛ anw kan i y'a faamu mɔgɔw ka faamu o tɛ ko i bɛ CEDEAO contre la dɛ parce que CEDEAO ko kɛra fɛn dɔ ye u ye fɛn dɔ don jamana kɔnɔdenw tulo la n'i ko CEDEAO a bɛ jate minɛ komi fɛn dɔ de don fɛn min bɛ Mali contre la Mali bɛ CEDEAO de CEDEAO ye Mali ye Mali ye CEDEAO donc an ye bɛnkan min ta o tɛ Mali yɛrɛ kelen ye jamana kɔnɔ bi ni dankarila a fanga la a bɛɛ ni CEDEAO bɛ kuma ɲɔgɔn kɛ CEDEAO ka rôle ye o ye m'a fɔ a ye sanction min ta ka bin Mali kan o kɛra sariya kɔnɔ dɛ mais CEDEAO ka wuli k'i jɔ jamana min n'a a fanga tɛ sariya minɛ kɔnɔna na a ka sagi sariya minɛn kɔnɔna la o ye CEDEAO ka mission fɔlɔ-fɔlɔ ye donc o bɛnkan min taara an ni CEDEAO fɛ o lawaleyali wajibiyalen b'an ka jamana ɲɛmaaw kan mais fɛn dɔ bɛ yen o ye jamana in gɛlɛya dɔ ye c'est-à-dire ni fanga min bɛ yen don min o n'a ka maaw de bɛ yen o b'a fɔ k'o bɛ baara kɛ n'a ka maa ye a bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye c'est-à-dire n'i bɛ jamana kɔnɔ parce que an bɛ farancɛ jamana min kɔnɔ an bɛ yɛlɛma wagati de la farancɛ jamana kan k'a lajɛ compétence bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka wele bila ma baara in ka se ka kɛ a kana kɛ k'a fɔ maa min bɛ n kɔ bi n'a bɛ tɛgɛrɛ fɔ ou bien a bɛ n tulo kɔrɔ duman fɔ n bɛ taa o de nɔfɛ mais ni o tɛ se ka baara in kɛ i b'a ye a bɛna dankari hali olu yɛrɛ ka ŋaniya ɲumanya min b'u la a ko ŋaniya ɲumanya waleyali a bɛna dankari a la bon sisan ni an tɛ délai kɔnɔna la sisan mun de ka kan ka kɛ c'est-à-dire fɛn fila ça c'est important fɛn fila parce que n'an ma nin calendrier labato k'a fɔ i bɛ Mali contrôler n tɛ Mali contrôler tɛ dɛ a bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ ye ka ɲɛsin an ka jamana ma an dun tɛ gɛlɛya foyi fɛ u ka kan k'a lajɛ de les défis de l'unité nationale ka jamana kɔnɔden bɛɛ wele k'u sigi c'est-à-dire n'a fɔra jamana kɔnɔden jamana tɛ se ka mara parti politique kɔ n b'a fɔ n ko o bɛɛ ka ɲi komi n mana taa société civile n mana taa jɛkulu fɛn fɛn na ɲuman bɛ yen juguman bɛ yen u k'a lajɛ sisan an kɔni an ye an kumakan di an ka sariya ye nin fɔ an t'a kɔnɔ mais baara in an bɛ se ka kɛ nin délai kɔnɔna na ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka consensus ye jamana kɔnɔden fanba mana bɛn min kan u ka baara kɛ ni o ye n'o kɛra sisan a ka ca Ala fɛ délai in labatoli sinon sariya sɔsɔ de don ni kalo 6 in ma se ka baara in ma se ka k'a kɔnɔna la sariya de dun y'a fɔ donc i ye sariya sɔsɔ hali ni fɛn tɛ se ka k'i la a bɛ fɔ quand même k'i ye sariya sɔsɔ e dun nana yɛlɛma dɔ de kama a fɔra sariya sɔsɔ ye an ka bɔ o minɛn kɔnɔna la donc o bɛ sɔrɔ min fɛ sigi ka fɔ ka kɛ rapidement bɛn ka kɛ fɛn na ah d'accord an kɔni tɛ délai kɔnɔna la mais ni jamana kɔnɔdenw jɛnna n'a ye an ka baara in kɛ pour que an bɛ se ka référendum kɛ fɔlɔ ka constitution sɔrɔ ka sɔrɔ ka ɲɛsin baara tɔw ma kelen o tɛ se ka kɛ CEDEAO kɔ CEDEAO ka associé o la u k'a dɔn k'a fɔ ah ninnu jamana kɔnɔla vraiment u ni ŋaniya tɛ don u ye layiduka min ta ni anw ye k'a labato i y'a faamuya bɔ a la parce que n'a fɔra CEDEAO min b'a kunna bi o tɛ dɛ o bɛ taa jamana wɛrɛ CEDEAO b'a a nɔ la donc k'o baara kɛ ni CEDEAO ni an ka classe politique bɛɛ ni jamana kɔnɔden fɛn fɛn compétence bɛ fan o fan k'u wele k'u da don baara in na u ka bɛnkan sɔrɔ u ka baara kɛ maintenant n'i k'i ka baara kɛ dɔrɔn depuis an ka fanga kɔrɔ min binna ni min n'a ka mɔgɔnin de o b'a fɔ k'u bɛ fɛn kɛ bon ni olu jamana dun tɛ mara ni o ye jamana bɛ c'est une question de compétence a bɛ jamana kɔnɔden mun bɛ kɔfɛ a wele kan na
a bɛ jamana fan o fan i bɛ taa sɔgɔbi kan na jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga kama mais ni baara ma kɛ ni o ye o de bɛ na ni gɛlɛya ye maintenant jaabi fila dɔrɔn ka b'i ka nin na an ti délai kɛ nin kɔnɔ u ka sigi ka fɔ de ka kɛ jamana à l'interne bɛnkan ka sɔrɔ société civile parti politique compétence bɛ fan o fan u ka fɔ kan bɛn kɛ pour que vraiment an n'an ma ɲa tugu nin kan CEDEAO yɛrɛ k'a dɔn ka associer a la a ka ca Ala fɛ baara in a bɛ se ka kɛ mais ni o de ma kɛ n'an taara à ce rythme là a don dɔ la a bɛ gɛlɛya a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ i y'a faamuya b'a la surtout que min fɔra Ala k'an kisi o ma an t'o o fɛ tuguni ani an t'o nɔfɛ tuguni gɛlɛya foyi tɛ an t'o nɔfɛ tuguni o juma de ye gɛlɛya yɛrɛ gɛlɛya ye mun ye sisan an ni CEDEAO d'accord ok voilà comme mun fɔra nin fɔra nin an b'a ka d'accord ok an ye layidu kan ta an maaw bɛ wuli mais n'o ma se ka fɛ u b'a fɔ de k'u bɛ se ka an ɲangi an dun tɛ ɲangili fɛ tuguni jamana in bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ ɲangili foyi fɛ an bɛ fɛ de an ka se k'an ka jamana yɛlɛma min an b'a nɔfɛ an ka se k'o baara in kɛ jamana in ka se a jɔyɔrɔ ye min ye diɲɛ kɔnɔ dɛ a ka se k'o place in sɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko sa place dans le concert des nations a ka se k'o sɔrɔ o de bɛ se ka kɛ dɔrɔn jamana in ka ɲɛtaga in a baara ka se ka kɛ sinon an bɛ nin min na tan comme ça vraiment an ka bɔ nin kɔnɔ an ka baara kɛ an ka avancer o dɔrɔn de ye a fɔra ye. d'accord Bokara comme kɔrɔfɔ tɛ nin ye sisan an bɛ kuma di URD ma Badara e yɛrɛ fɛ sisan solution jumɛn de bɛ aw yɛrɛ fɛ i y'a faamu an ye kuma min ta nin constitution kɔnɔna na solution jumɛn de bɛ URD yɛrɛ bolo. bon solution min bɛ URD bolo o ye sigikafɔ in de an bɛɛ y'o laɲini o de la depuis ni avant projet in fɔra jama ɲɛna a rapport dira président ma don min na URD y'a kalan URD y'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka document in kalan n'i y'a kalan yɔrɔ min b'a kɔnɔ n'aw yɛrɛ bolo k'o man ɲi yɛlɛma bɛ se ka don o la cogo min na a ka kɛ ten cogo la o bɔlen kɔfɛ maliyɛnw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka document in lajɛ k'i hakilinata d'a la a ka ca cogo o cogo an bɛ document ɲɛnama sɔrɔ baara bɛ se ka kɛ ni min ye mais ni mɔgɔw m'a kalan n'an tora forme dɔrɔn kɔnɔna na a baara bɛ gɛlɛya or ne bolo fond nafa ka bon ni forme ye c'est à dire forme ye jumɛn ye nin kan ka nin kɛ nin man ka se ka nin kɛ nin de yamaruyalen don nin ma yamaruya ne bolo an kan ka bɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sisan ka don document yɛrɛ kɔnɔna na parce que document in kɔnɔna n'i y'a jateminɛ yɛlɛma belebele bɛ yen mɔgɔw bɛ yen n'o tun y'a laɲini ka yɛlɛma don a kɔnɔ n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye olu bɛɛ kun bɛnnen don o yɛlɛmaw kan misali dɔ kelen premier ministre jamanakuntigi de bɛ premier ministre sigi ko premier ministre pour a ka se ka bɔ yen f'a ka sɛbɛnni de kɛ k'a fɔ k'ale ye walan bila o ye gɛlɛya belebele de kun sera président ninnu bɛɛ ma ka tɛmɛ u bɛɛ ka yɛlɛmali kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'o ye gɛlɛya belebele de y'u bɛɛ lajɛlen bolo k'a lajɛ sisan ni président ye premier ministre sigi a bɛ se k'a bɔ yen k'a sɔrɔ premier ministre diyagoyalen tɛ tuguni k'a fɔ k'a bɛ sɛbɛn kɛ k'a di président ma kɛ ka bɔ yen o tun ye gɛlɛya ye président tɛmɛnen minnu y'o sɔrɔ o bɔlen fɛnɛ n'i y'a jateminɛ coup d'état fɛnɛ cayara coup d'état cayara maintenant solution jumɛn b'o la a laɲinina fɛnɛ k'a fɔ a fɛɛrɛ ka sɔrɔ au moins ka bɔcogo ɲini président yɛrɛ la a ka fanga bila ka sɔrɔ a ma se ka marifa ta a ka fanga bila ye o de la destitution ko kuma o de fɛnɛ b'a kɔnɔ o destitution o bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu fɛ o ye parlement ye comme parlement fɛnɛ tilala ka kɛ so fila ye so fɔlɔfɔlɔ o ye assemblée nationale ye filanan o bɛ kɛ conseil de la nation ye donc parlement o député assemblée o député de mais député fɛnɛ sigicogo fɛnɛ la yɛlɛma belebele fɛnɛ prévalen don fɛnɛ kɔnɔna na o yɛlɛma belebele la i b'a fɔ Bacili y'a fɔ cogo min na a ka kuma kɔnɔna na an bɛ min jateminɛ n'i ye kati ta député 7 ye ni mɔgɔ ye 51 sɔrɔ dɔrɔn e tun b'a bɛɛ ta mais a ka kɛ ne ye dɔ sɔrɔ nin bɛ se ka dɔ sɔrɔ nin bɛ se ka dɔ sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ parce que légitimité bɛ mɔgɔ caman na la o ka fisa a bɛɛ talen ka di mɔgɔ kelen ma wagati dɔ la a bɛ na ni funteni ye yɛlɛma belebele dɔ b'a kɔnɔ tuguni o ye hali cour constitutionnelle ta ye cour constitutionnelle a yamaruya tɛ constitutionnelle fɛ tuguni k'a fɔ ko a ministère de l'administration territoriale comme o tɛ tuguni EJ mana résultat min di k'a fɔ ko nin liste o de passera cour constitutionnelle tɛna se k'a fɔ tuguni k'a nin liste tɛ min kɛra deuxième ye k'o de passera tuguni
a fɔra k'a bɛ élection segin bɛ kɛ élection yɛrɛ ka a yɔrɔ de la sisan ani cour constitutionnelle yɛrɛ composition yɛrɛ yɛlɛma fɛnɛ donna la parce que constitution min bɛ sen kan président de la république o tun bɛ mɔgɔ 3 de di assemblée o tun bɛ mɔgɔ 3 di conseil supérieur de la magistrature o fɛnɛ tun bɛ mɔgɔ 3 di donc a bɔr'o de la sisan donc président fɛnɛ b'a ta di assemblée b'a ta di conseil national b'a ta di avocat bɛ dɔ di les professeurs de l'université minnu bɛ droit olu fɛnɛ bɛ dɔ di donc bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan maintenant olu bɛ jɛ ka mɔgɔ dɔ sigi pour que baara bɛ se ka kɛ donc an bolo o ye yɛlɛma belebele min jateminɛlen don a la fɛnɛ o bɔlen kɔfɛ fɛnɛ hakilina min fɛnɛ bɛ yen k'an ka se k'o ta tuguni a la o ye siko fɛnɛ ye parce que si daminɛ de tun bɛ yen mais ka daminɛ san 35 la sa taara san 75 la mais gɛlɛya caman b'o la n'o ma kɛ ni hakili fɛnɛ URD ka promotion o ye gɛlɛya ye an ka faamuyali la ani a yirala k'a fɔ fɛnɛ min ye nationalité ko ye pour que ka kɛ candidat ye élection présidentielle la ko a donni i bɛ t'i ka liste déposer don min na o ka sɔrɔ nationalité 2 t'i bolo an bolo o ye gɛlɛya belebele de URD yɛrɛ bolo parce que n'i y'a jateminɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu bɛɛ jamana jɔli la u ka jɔyɔrɔ belebeleba de b'a la n'a fɔra ko k'olu sen bɔ a la o cogo la an bolo o ye gɛlɛya belebele donc URD bolo hakili kan ka jagabɔ olu bɛ se ka don a la cogo min na n'olu ma don a la baara bɛ gɛlɛya an bolo misali la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u taara nafolo ɲini na hali an ka nafolo ɲini yɛrɛ bila kɔfɛla na jamana yɛrɛ ka lasigiden minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔ kan diɲɛ bɛɛ fɛ u bɛ denw sɔrɔ o olu taara jamana yɛrɛ ka ci de la olu mana den minnu sɔrɔ yen olu ka sariya la u bɛ papiye sɔrɔ k'olu jamanakɔden ninnu k'olu tɛ se ka na kɛ an ka jamana ɲinifɛn or olu mɔgɔ minnu ye den sɔrɔ u ye den sɔrɔ jamana ka ci sen yɛrɛ de sira fɛ donc an bolo hakili kan ka jagabɔ kɛ ka ɲɛsin o yɔrɔ nin fɛnɛ ma. D'accord. Ok, vraiment Boubacar, donc URD olu ye k'a fa sisan an bɛna RPM fan fɛ voilà Bathily. Donc n t'a dɔn n'a sɔrɔ ɲininkali i ye ɲininkali min kɛ n balimakɛ la n terikɛ Badara la n'o ɲininkali kelen in dɔrɔn non c'est à dire que solution voilà yɛrɛ bolo RPM yɛrɛ bon ni anw bolo fɔlɔ parce que n y'a fɔ n ka kuma fɔlɔ in na gafe tɛ yen o Badara n terikɛ bɛ ka min expliquer tan a bɛ ka mun ɲɛfɔ tan o ye avant projet in de avant projet in tɛ ba la anw bolo bilen parce que anw y'a fɔ le RPM se retrouve dans le cadre d'échange cadre kɔnɔna la an ye avant projet an y'a rejeté en l'état je précise en l'état ça veut dire que mun présentera na an y'o de rejeté mais an bolo yɛlɛmaw dɔw bɛ yen n'olu sera ka k'a la ni consensus ye an bɛ se ka lajɛli wɛrɛ kɛ ko la tugun mun t'o fana ye c'est pourquoi ne bolo gafe tɛ yen président y'a lamɛn o yɔrɔ la n bɛ président de la transition fɔ n'o ye Assimi ye parce que mun na commission de finalisation création ne hakili la président yɛrɛ y'a faamu de k'a fɔ avant projet ma maaw la convaincu ça a plus divisé les Maliens a y'o lecture de kɛ n'a ye commission sinon commission de finalisation o ma prévu e bɛ commission sigi ka baara dɔ kɛ o bɛ baara kɛ ka na n'a ye i bɛ commission wɛrɛ sigi o kɔfɛ o ye contradiction de ye mais n'i y'a ye président y'a kɛ ça veut dire que a b'a fɛ ka mɔgɔw lamɛn donc n'i b'a fɛ ka mɔgɔw lamɛn i bɛ taa ni nin taabolo min ye nin ye taabolo ɲumanw de anw ka niveau la an bɛ mun fɔ c'est pourquoi président y'anw sollicité à travers le ministre d'État min y'a rencontré cadre d'échange an y'a accepté ka don commission de finalisation na a balila maaw la parce que dɔw kun hakili la n'i ko cadre dɔrɔn i ko Mali jugu n'i ko cadre dɔrɔn an bɛ fɛn bɛɛ contrôler an bɛ fɛn bɛɛ rejeter an ko non de tous les temps nous on a demandé à ce qu'on soit écouté an ye bataki ci mara ɲɛmaa ma bataki min san kelen ni ko an ma jaabi a la an ma reçoit an ko k'o de tɛ mara kɛcogo ye donc n'an lamɛnna an fɛla ye min ye an b'a fɔ pour que baaraw de ka améliorer jamanaden bɛɛ sago bɛ mun na an ka se ka taa o sira fɛ teliya la an ka bɔ nin transition kɔrɔ donc ne bolo le fait que président y'anw lamɛn a ko k'u ka commission sigi o ye wale ɲuman ye donc commission in mana sigi n'a bɔra ni gafe min ye RPM b'a hakilina di o gafe de kan cadre b'a hakilina di o gafe de kan wahala ye yamaruya di k'a fɔ an bɛ don commission in kɔnɔna la a kun ye de ka taa an ka position défend n bɛ don commission kɔnɔ fana kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i bɛ taa de fɛn o fɛn mana fɔ k'i jɛn bɛ n'a ye k'i b'a accompagner o tɛ anw taabolo ye an taabolo ye mun ye an ye kun minnu y'an poussé k'a to n'an ye avant projet rejeté en l'état o kun ninnu an bɛ t'olu de ɲɛfɔ commission kɔnɔna la an bɛ taa o position ninnu de défend mais mun ye ne ka parti ye n'o ye RPM ye révision en minimum an b'o logique de kɔnɔna la donc n'an mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra commission ye a kɛra yɔrɔ wɛrɛ n'an ni faama min mana ɲɔgɔn ye an b'o position in de défend n'i ye avant projet ta k'a lajɛ
a fait une nouvelle constitution. Mais il y a une comparaison avec la constitution de Nabi. Il y a un élément de la nouvelle constitution, mais révision de dos. Mais tout le monde fait peut-être pour d'autres objectifs, en témoin. Mais en boulot, Yorodo Fanambe, Mbalmaki Interke a fait Ulirona. Mais Yorodo Fanana en boulot. Et 2017, a fait la constitution contre ko Masaki. À la mahina na Ibrahim Bouakar Keita là. Ka Kumbeke Sundiata. Mais nous présentera un avant-projet. Nous temena Masaki nous la transition qu'on fait avec Kayamagadi. Nous influence là. Là temena nous tourna. Yele mama dola. Masaki nous bena avec Kayamagadi. L'empire du Ghana. Mina finina. Ça c'est un régime présidentialiste. Parce que maintenant, Fama ka pouvoir renforcera à plusieurs niveaux. Quel est le kera? C'est pourquoi le coup d'État là, le coup d'État n'est jamais militaire. Le coup d'État est toujours civil. Parce que civil, on peut dire, on sait quoi belare, on doit vouloir que Jamana Benyami, quand Fama Djeli Foye, n'a pas fait Benyami, Benyami les Wati, mais armée Benakou a parachevé. Mais encore, non, mais encore, oui, mais allez. 2020 coup d'état de Nake, le parti politique de c'est la même chose. Parti politique de don. Sur la coup d'ana parachevé, mais Dieu nous a situation créée, qu'à condition créée pour qu'en casser le niveau là. Oui, parti politique, nommément les M5 RFP. Bouta automatiquement. Parce que maintenant, fin de Jamana Tabou, la Mouluma Bemauma. Nous avons des fois Wati Kama Beuma. Au fin que nous, avant-projet nous présentera à Chamanta qu'on a eu Gérani avant-projet. Nous avons une conviction de vision de droit ou de Dumendo. Parce que nous avons fait d'autres là. Nous avons fait de la fin de la drogue. Nous avons fait un peu de présent qui c'est un bon conseil supérieur de la magistrature là. Pour que la justice indépendance soit garantie. Avant projet de Kakala. À côté de Akola. À Forako Kalafli. Cour constitutionnel qui a dernier mot dit troisième tour. Haïdara Yafa Kakumala. Avant projet de Kakala. Et résultat définitif du cour constitutionnel de Badi. Mais qui est Kounou, encore, il faut que tu aies fait bi, on fait un canon. Nous mettons là qu'on a 7 doigts avant, faut qu'on gère. C'est pas la même chose. C'est la même chose. D'accord. Bi. C'est pas la même chose. Non, encore, conseil supérieur. Oui, avant projet de Kakala, conseil supérieur de la magistrature composition à Kakala. Ma croix de là, mais toujours, à Niema, il y a fait un bébé présent de Tékékono. Mais on court de Kélékérakoun. Nous on a changé avant le projet qu'on a. C'est pourquoi on court en l'état, on les rejette. Maintenant, commission de finalisation, on peut participer là. On te ban fait un bémari. Nous documents nous de la Maldo qu'on a eu on ferait Maldo, Maldo qu'on a fait des cadres wallah en Medjena. D'accord. Président, Malien de l'extérieur. Malien établi à l'extérieur. D'accord. Malien établi à l'extérieur. On fait Kerana. Nous commandons. On est collé ensemble. Parce que Malien de l'extérieur, au cours de février, Bamanaka Numana. Koka malien tandide ay malien munu sigla bi koka an koka malien utikele d'accord donc am mal courage de la yo bo ikro photo malien ay dara sera pa man na sisa donc ne femi ahami et ubita mintaka kolo sigi 5 ans. La lettre a été signée le 21 décembre. Oui. Le 21 décembre quand a c'est bima commission Massigi 5 ans. On a perdu 3 semaines. Donc, en Konibolo, d'adresse ou témoignina. Non, Togo Duruma, dans la même semaine où l'autre se donne Minako, Dougou Sadia et Koton Kadi, ils ont donné 24 heures. Togo Betara. Donc, ni enquête de moralité biquet, on va sur le Karakaba. Donc, ça prend trop de temps. Donc, on est à là, ou quand on a dit qu'il faut que délai de transition na lahidu tara iba fuko mettre ya focho ya mina fon lahidu wotime an haminen be odela nanu mba don ka foko an seka lahidu ntime mo munu be seka kolo la amma an yu wele ka foko ayena an ye to min tora an awamma de na abarara kamali don be dalaje tugu ka foko bo on est confronté à de telles difficultés am seka ko ke tuamna parce que ayi jatemineke au CSDM
18 mois min dira an ye réunion duuru kɛ n ko ala ko tiɲɛ hey 18 mois ni transition tɛ se ka ban 18 mois na ko an kan ka mun de kɛ n ko an ye lettre sɛbɛn ka sɛbɛn président ma ka sɛbɛn premier ministre ma ka sɛbɛn CEDEAO ma ka sɛbɛn Nations Unies ma ka sɛbɛn Union africaine ma ko fo san fila ye fara kan à partir de la fin de 18 mois an ye lettre o sɛbɛn le 28 septembre an y'a ci ka taa o don u ko ma ko e bɛ se k'a fɔ ko a fɔ san fila ka fara kan parce que n ko an b'a fɛ ka yɛlɛma min ka don Mali taabolo ma tant que n'an ma san fila yɛrɛ an m'a kɛ 36 mois au minimum n ko an tɛ se ka kɛ donc o mɔgɔ kelen de sigilen b'aw ɲɛna bi k'a fɔ aw ye ko délai min dira on ne pourra pas le respecter avec le retard qu'on est en train d'acquérir an bɛ retard min na an bɛ taa kalo 6 fara kan u kalo 7 la donc yanni o ka kɛ aw y'a fɔ aw m'a kɛ aw y'a kɛ nin na parce que aw b'a fɛ aw t'a fɛ ka bɔ fanga la a y'an lamɛn a ye mɔgɔ ninnu wele a y'a yir'u la k'a fɔ a tɛ se ka bɛn parce que retard kɛra a ko la ça c'est notre recommandation maintenant fɛn min ye gafe nin ye 70% hein a bɛɛ ye constitution kɔrɔ de ye nin bi misali kelen dɔrɔn di mun ye malien établi à l'extérieur tu y'a fait que l'article 110 que les Maliens établis à l'extérieur seront représentés au Haut Conseil de collectivité et Conseil économique et social. Haut Conseil de collectivité, on a le Conseil national. Conseil de la nation. Hein? Donc, on a la fladi. On a le Sénat, au Conseil des nations. Ka sénateur au bois là. Ka sénateur au bois là. Bon, au Parlement clé bicaméral. Mais ni parlement kelen don parlement fan kelen élection bɛ k'o la mais parlement fan kelen min kan ka président ɲankiri comment on dit ça ka ɲangi et mun kan ka président ɲanki o kan ka ɲɔmɛ wa président bolo wa Bachiri président mara bɛɛ kelen kɔni sɛbɛn k'a fɔ ko e bɛ yen kɔni e bɛ se ka voter ka président ɲanki cogo di mais 3 quarts sont élus même si c'est les 3 quarts. Donc, pouvoir nous dire à président Makonana, hein, c'est énorme. Et puis, si proposition Minkera, je laisse l'avocat nous expliquer, c'est pratiquement impossible de faire, et comme le disent les Anglais, l'impeachment à un président. Donc, on connaît un peu féminin, un mouillé diaspora, féminin boloni, kono ato, ambato, au boulot. En article 46. Yala mako doala. OK. A Flana et 97 à Kayelema amba fek ayanga représentant choisi anga institution qu'on a. Mo ba boya 100 ans ou bien 100 woro 100 ou sigile pe mali ko fait ou sigile mali ko na ou bita a représentant anga institution qu'on a. Donc faut yala mako doala. D'accord. Et à l'avant article de Kassoro gafe quoi min sebeto les Maliens ibi madama fol bamanakana établis à l'extérieur seront représentés au Parlement. À l'Assemblée nationale. Non, Parlement de Fournizé. Assemblée Semborala. Qu'au Parlement. Pour ça qu'ils appellent bicaméral. Commission de l'autre. D'accord, ok. D'accord, maître. Voilà, et bien, à Punche. Et c'est-à-dire on a préparé l'article d'Odi, on met à comment gaffer min kamfolo. Nyabla gaffe de do sariate parce que jamana kono dombe kan alame nyabla seben yere de do fula ma seben soro fula ambe domina bi amba fo mi ma ko projet de constitution o ma soro fula ni nyabla seben ni baraton dira ma folo mi ma nu e bara nu e fengeke jatimina mi ga seben folo kun folo mi la wode ninye e kanaika fen konna la ko seben konna ina e ba fen dama ba kono a bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔdenw olu ma ɲɛfɔ olu nana kɛ sababu ye min ye misaliya ye o ye laïcité ye laïcité ko kuma in ciyara kɔsani na a ye maaw fɔ ɲɔgɔn kɔ laïcité dun ye fɛn dɔ ye depuis Mali sigira an ka constitution fɛn fɛn bɛ yen sariya sunba fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ jɛnna n'a ye a bɛɛ ye baara in kɛ ni o de ye k'a fɔ an ye jamana min an b'a kɔnɔ ati mara ni dina n'a fɔra ko k'a ti mara ni dina kelen hakilila ye
maître k'i ka kuma latigɛ tɛ n bɛ fɛ laïcité ko i ka expliquer k'a ɲɛfɔ ma tubabukan ko bɔdali jumɛn de don c'est à dire laïcité mana f'i ɲɛna an b'a fɔ nanzarakan na fɔlɔ c'est à dire n'a fɔra ko un état est laïque cela veut dire que l'état n'est pas un phénomène confessionnel ça veut dire quoi bamanankan na sa ni jamana min anw b'a kɔnɔ n'a a sigisen ye sigisen min ye diina jamana tɛ c'est pas un pays islamique ou bien c'est pas un pays religieux par nature jamana de do a bi mara n'a ka taabolo sariya min n'o fɔra yɛrɛ fɛ a bi mara o kɔnɔna la a tɛ maa si bali diina min ka di e ye i k'o diina in baara kɛ mais sariya kɔnɔna minɛn kɔnɔ dɛ i ka diina kɔnɔna la tɛ diina ta ka diina wusa ni diina ye o ka faamu k'a fɔ ko nin ye silamɛ ye ko jamana b'o ta ka wusa nin ye chrétien ye ayi jamana bi mara n'a yɛrɛ ka sariyaw de ye o sariya in de fana bɛ labato diina mɔgɔ bɛɛ kan hali ni maa min tɛ diina la mais i ka diina labatoli kɔnɔna la i tɛ se ka dankari maa wɛrɛ la a bi kɛ ale ye sariya min fɔ baara bɛ ko kɔnɔna na o de ye laïcité laïcité tɛ fɛn jugu ye k'a fɔ k'a bɛna dankari diina dɔ la a bɛ fɛn dɔ wusaya dɔ ma mɔgɔw k'o faamu ni maa kelen y'a ka tiɲɛli ta k'a ɲɛsin diina ma o y'o kɛ n'a yɛrɛ ka hakilila ye bere min bɛ bin a kan sara la o bɛ bin a kan o ni laïcité tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la mɔgɔw k'o faamu ka na ɲininkali kɔnɔna la tuguni a ko nin bɛ kɛ sababu ye ka coup d'état bali ayi parce que n'i ye jateminɛ kɛ yɛlɛmaba min kɛra a la o ye an b'a fɔ min ma an ka sariyaso min wasadenso in n'an b'a fɔ a ma ko assemblée de taara sisan k'a kɛ jɔsen fila ye assemblée bɛ députés kala bɛ ta olu kala bɛ fili olu ye olu bɛ taa directement jamana kɔnɔdenw fɛ mais u y'a fɔ cogoya min na u nana chambre wɛrɛ bila sen wɛrɛ k'a sigi sen filanan kɔ tɔgɔ min da o la Haut Conseil des Nations k'a fɔ ko n'i y'o sigi naani saba o bi ta o ti ta maa wɛrɛw la maa kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'u tun bɛ le Haut Conseil de collectivité kɔnɔna la an ka communes kɔnɔna la conseillers minnu bɛ yen cercle kɔnɔna la olu de bɛ ta olu n'i y'a sigi naani o saba in bɛɛ bɛ kɛ o maaw de ye a tɔ kelen min bɛ yen nɔ un quart jamana ɲɛmaa de b'o o ta maaw la maa min bɛ se k'a f'i ye n'a ko o bɛ se ka kɛ maa ye jamana kɔnɔ maa min jɔyɔrɔ ka bon mais kuma la surunyana dɔrɔn maa min ka di jamana kɔnɔ jamanatigi yɛrɛ ye a bɛ olu de ta dɔrɔn ka na ni o ye ka na a kɛ ka maa ninnu dafa maa ninnu ti maa wɛrɛ ye dɛ conseil commune mun bɛ cercle conseiller mun bɛ cercle la mun bɛ commune na olu de tun bɛ Haut Conseil de collectivité kɔnɔ n'i y'a sigi naani o saba in bɛɛ bɛ kɛ o de ye a tɔ kelen min jamana ɲɛmaa b'o ta a b'o ta maaw la maa min ka di a yɛrɛ ye a b'o olu ta ka kɛ k'o dafa o bi kɛ an ka wasabulon sigi sen filanan ye Assemblée nationale bɛ yen o wasabulon in bɛ yen maintenant jamana ɲɛmaa pour que ko ka dankari jamana ɲɛmaa ka fanga la min yɛrɛ fɔra an ka sariya sonba in kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ ka da mun kan sisan n'a yera k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye yuruguyurugu waleya kɛ k'a ka kan ka nɔ min na fo a ka bɔ yen fɔlɔ a bɛ bɔ yen fɔlɔ ni cakɛbonda fila min bɛ fɔ a ma ko an ka wasabonda olu fila de bɛ baara dɔ kɛ fɔlɔ ka n'an b'a fɔ a ma ko destitution o ŋaniya in bɛ se ka bɔ assemblée la n'a bɔra assemblée la assemblée fɔlɔ de bɛ o vote kɛ il faut que assemblée yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ a tilancɛ ka o ŋaniya ta n'o o ŋaniya ta o ŋaniya mana ta o fɛ chambre dɔ min bɛ yen tuguni a bɛ taa di o ma tuguni il faut que o chambre in fana tilancɛ fo ka kɛ dɔ yɛrɛw kan o fana ka se ka sɔn o ma n'o ma sɔn o ma o sɛbɛn in tɛ ta ka taa di commission ma commission dɔ bɛ yen o commission de bɛ tila tuguni o commission de bɛ tila nin bɛɛ kɔfɛ ka jate minɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'ale y'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa in c'est vrai min laɲinina a nɔ kan ka minɛ a nɔ bɛ minɛ n'ale y'a ye k'a fɔ ko a y'a nɔ man ka minɛ a bɛ bila ye maintenant o t'a bannen dɛ n'ale ko oui o y'a nɔ minɛlen ye k'a nɔ kan ka minɛ a bɛ tila tuguni ka taa vote de la o chambre kelen min y'a vote o bɛ fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ o ma ko congrès o congrès bɛ sigi a kama n'o sigira fana il faut que c'est à dire 3/4 o tilancɛ yɛrɛ fana bɛɛ tilancɛ fo ka dɔ yɛrɛ kan olu ka sɔn jamana ɲɛmaa ka bɔ yen fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka taa jɔ sariya ɲɛfɛ est ce que o ye ko nɔgɔ ye o ti ko nɔgɔ ye o ti na ni coup d'état in banni ye o et puis fɛn kelen bɛ yen nɔ o ka kan ka préciser fɛn in kɔnɔna la nin da sera a ma k'a fɔ ko cour constitutionnelle
jamana konobi pour constitutionnel do conseil constitutionnel o de be jabi jamana nyama kalafili ani député ani référendum o de bo jabi labandi mais ni kolona ina fen do folen ba kona adasirama mais fen nyumante ka foko ni cour constitutionnel yere ya ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yoro min be yino sɛgɛsɛgɛli mana kɛ ni mɔgɔ min tara dama kasi sɛbɛn na yo jatemina na yera ka foko ni karsa tara mais amata sariya kono voix min nyata ayo annuler mais min bɛ na min b'a kɔfɛ n'a yera k'a fɔ ale ka yurugu waleyaw kɔfɛ min bɛ ale kɔfɛ o de tɛmɛna kalafili la ko ayi o t'i na dɛ sagi ka kɛ élection ma o ye gɛlɛya dɔ ye parce que élection ko o ko annuler n'a fɔra ko e bɛ se ka fɛn statuer ka réformer mais e tɛ se ka résultat yɛlɛma mais kun jɔn bɔ o la o ye gɛlɛya dɔ ye il faut que politikimɔgɔw ko o jateminɛ parce que ko ka sagi élection ma nafolo wɛrɛ de bɛ bɔ jamana kun tuguni ka kɛ ka tila yanni ka bɔ kuma kɔnɔna la u y'a fɔ sariya in kɔnɔna la a sin article 53 ko ni jamana ɲama balila n'an b'a fɔ min ma nanzarakan na vacances u y'a yira fɔlɔ k'a fɔ empêchement définitif ou absolu ko assemblée président ɲama o bɛ a nɔra bila ka kalafili labɛn kɛ tile 90 o y'a a nɔgɔmani ye tile 120 o y'a kɔda ye maintenant u tilala tuguni k'a fɔ ko na empêchement désistement ou décès ko ayi le président du haut conseil au bas nolabla il faut qu'on au cas précisé sinon donne ça sera un problème antena don empêchement de définitif ou bien ou absolu pour assemblée président nolabla maintenant plus loin encore on dit empêchement désistement ou encore décès que le président du haut conseil de la nation ko bas nolabla obina dondola ni gɛlɛya il faut que u k'i sigi ko yɔrɔ in olu fila a bɛ se ka na ni conflit ye entre les institutions de la république il faut que u ko yɔrɔ fana jateminɛ ɲininkali ka bɔ i ka fɛn yɔrɔ dɔ fana bɛ a kɔnɔna la u nana insérer k'a fɔ ko les modes alternatifs ou traditionnels de règlement de différends jamana min an b'a kɔnɔ n'a a critiqué bonda yɛrɛ ka ma se k'a ka baara kɛ jamana kɔnɔdenw ka nimisi wasa kɔnɔna la an bɛ se cogo di ka taa fɔ ko k'an bɛ taa an ka jinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ mana a bɛna kɛ maa sugu min ye ko olu ka kiiri tigɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ na don dɔ la ni désordre ye n'a ma jateminɛ kosɛbɛ u fɛ sɛbɛn in kɔnɔna in na déjà la justice institutionnelle au lieu que o ka renforcer o ka baara kɛ n'a nana ni kana taa bɔ ni sira wɛrɛ ko mode alternatif de règlement de différends a bɛna kɛ don dɔ la an ka sigida ninnu na e alimamitɔ bɛ dugutigitɔ mana kiiri tigɛ min cɛ sufɛ o bɛ n'i kama o bɛ se ka n'i bɔnɛ n'i la don dɔ la a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye yɔrɔ dɔ fana b'a kɔnɔ o ka préciser armée an ye chapitre dɔ consacré armée la vous savez que ni gouvernement fɔr'i ye gouvernement ka prérogative tɛ fɛn wɛrɛ ye l'armée mana f'i ɲɛna les forces de défense et de sécurité a bɛ gouvernement minɛn kɔnɔna la k'a kelen ta k'a kɛ chapitre ye constitution kɔnɔ c'est-à-dire k'a fɔ ko coup d'état ɲɛsiranya tɛ dɛ mais vraiment fɛn de don fɛn ɲuman tɛ il faut que politikimɔgɔw k'i sigi ka miiri a la k'a jateminɛ c'est-à-dire armée est apolitique a bɛ gouvernement ka minɛn kɔnɔna la a bɛ to gouvernement ka minɛn kɔnɔna la l'armée est un bras armé c'est-à-dire de l'autorité politique il faut que civil donc il faut que n'a fɔ l'autorité politique min bɛ mara la armée ka kan ka fɛn o minɛn in kɔnɔna in na parce que n'o ma ni ninnu ma lajɛ a bɛ kɛ fɛn dɔ ye et puis u ko an ka préambule kɔnɔ kuma la teliya la parce que fɛn dɔ don olu ka kan ka lajɛ an ye référence kɛ ko corruption ani enrichissement illicite yurugurugu k'a bɛ dankari jamana ka ɲɛtaa la mais constitution yɛrɛ kɔnɔna na a ma yira k'a fɔ ko corruption crime de don wa délit de don wa a nature ye min ye o ma préciser a kɔnɔna la o ye fɛn dɔ ye o ka kan ka préciser et puis a sera fana an ka contenu du coup d'état yɛrɛ ma n'i ye jateminɛ kɛ ATT ka fanga bilen a fɔra ko a y'a ninnu ye min kɛ ko mutinerie maintenant à la démission du président de la République et le 18 août 2020 a fɔra ko on est venu parachever une action déclenchée par M5 RFP donc on a exclu concept coup d'état. Le 24 mai 2021, on dit redressement. Rectification. Voilà, je m'excuse, rectification de la trajectoire de la transition. Donc, fin de 600, à Sera, en cas continue de dire coup d'état yérema, fin mimba ira, donne le coup d'état. Parce que nous, Jamana Nyama mimba ka fangala.
ni marifatigi nani minɛ i ka démissionner ko non k'o tɛ coup d'état ye ko il a démissionné volontairement problème bɛ dɛ. mais est-ce que se ka fɔ ko otage fana b'a la. non otage an kana coup d'état la bani an ka to coup d'état minɛn kɔnɔna la coup d'état tɛ fɛn wɛrɛ ye ka dankari jamana institution na ka bali ka fɛngɛ kɛ ni nana jamana ɲɛmaa bali a ka fɛn kɛ a ka démissionner o kɔnɔna la n'u ma démissionner n'a yɛrɛ ka ŋaniya ye o bɛ bila minɛn jɔngɔn donc a sera an ka continue dɔ di coup d'état ma ni yɛrɛ min bɛ fanga la tɛ dɛ c'est à dire don nalenw na an ka dɔn ni nin de i bɔra i ye nin kɛ ni bɔra ni limite kɔnɔ vraiment nin de ye coup d'état ye nin tɛ coup d'état ye sinon comme ça marifatigi bɛ na et puis fanga bɛ di o de ma mais o bɛɛ la a bɛ fɔ ko non ko coup d'état tɛ ko mutinerie ayant entraîné à la démission du président non parachèvement ayant entraîné la démission du président et rectification donc vraiment il est temps qu'un gars continue de faire des coups d'état ma constitution kɔnɔna la parce que crime min de do a fɔra ko yafa tɛ k'a la n'i y'a kɛ ko yafa tɛ kɛ. d'accord vraiment maître merci beaucoup Boubacar donc kɔrɔfɔ filɛ nin ye bi su na mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ donc mɔgɔ min tun b'an bolokɔrɔ o tun ye Badara Aliou Sangare URD tɔgɔ la vraiment n b'a dɔn nin tɛna kɛ i siɲɛ laban ye don n'a nata la an bɛ nin wele ka na donc on profite pour saluer Waɲɔ Kulubali an ka foli bɛɛ donc maa filanan o ye Segu Ɲamɛ Bacili donc RPM donc vraiment an fana b'i fo n b'a dɔn porte dayɛlɛlen don on profite pour saluer aussi Boubacar Keita voilà donc monsieur le président malien de l'extérieur établi malien établi à l'extérieur voilà donc donc an b'i fo kosɛbɛ vraiment merci beaucoup an bɛ nin wele waati i bɛ na donc maître vraiment foli kan ka k'i ye kosɛbɛ an mako mana jɔ la waati i bɛ na donc Boubacar donc folikan laban b'i bolo an bɛ sɔrɔ ka kuma kuncɛ. Ok Bokele an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na an sera jɛmu kuncɛyɔrɔ la nka an tɛ se ka jɛmu wuli fo an ka maaw hakili lajigin sabula ni diɲɛ bɛɛ y'i tanu ni sigiɲɔgɔn min tanu o ye tanu fu ye donc min ye u b'a fɔ tuguni bamanankan na ko jibatɔ fini a tɛ siri ɲɛbarabaya la f'i ka kɛwale kɛ an filɛbagaw ka hakɛ to donc i ye kɛwale dɔ de kɛ o de kama i sigiɲɔgɔn n'o ye commune 1 maaw donc u ye bonya dɔ k'i ye ka médaille ta ka d'i ma donc ko k'a yira k'a fɔ ko i ka sigi commune 1 kɔnɔna na ko a ye magoba ɲɛ olu ye donc o kama donc u ye nin médaille ta ka d'u ma donc an bɛ mɔgɔw fo kosɛbɛ donc min ye i ka kɛwale ɲuman na donc vraiment ko i félicitations donc an b'u fo ka courage di maa wɛrɛw fana ma hali bi minnu bɛ sigida wɛrɛw fana la u ka continuer baara ɲuman fɛ jamana jɔli la min b'a to u ka sigida ɲɛmaaw fana bɛ ɲɛ b'u fɛ ka se ka nin ɲɔgɔn na k'o fana ye donc o kɔrɔ de sisan k'i fana ka i cɛsiri hali bi i ka dɔ fara baara kan wa denmisɛnnin minnu fana b'i kɔ olu fana k'i ladege min b'a to u fana bɛ se ka nin ɲɔgɔnna sɔrɔ nin tɔgɔ duman ɲɔgɔnna sɔrɔ min ye u ka sigida o kɔnɔna na donc an b'o foli bila min ye commune 1 ɲɛmaaw ma. ok o citoyen modèle donc olu de y'a kɛ donc an bɛ profiter k'o de fɔ mɔgɔw y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo an bɛ taa Moribabugu fɛngɛ Bangoni na Serifula direction la Ousmane Sogore monsieur le directeur an b'i fo ani baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yen commercial ni ressources humaines k'o bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra an bɛ na Moribabugu yan mun ye Buya Kulubali ye k'a fo responsable technique Mohamed Keita le russe an y'o de fɔ an b'ale fo cɛ kelen min taara k'a ta kalan kɛ Rusi jamana na ka na n'a ka dɔnniya ye faso kɔnɔ vraiment merci beaucoup i ni ce Adama S Kulubali k'ale fana fo GMT k'ale fana fo mun ye alu officiel Abu Jabate Lafsa an b'ale fana fo an bɛ taa régie la Kame Kɔrɔnani bɛ yen mun ye Boubacar Traoré NB k'i fo Saka Kulubali k'a fana fo Didi Bokoum ani Koche Jara n'o bɔra dɔrɔn an bɛ sɔrɔ ka na les chauffeurs et la garde nationale m'o t'e bolo. Chauffeur Lamine Traoré c'est Seydou Diallo ani Youssouf Diallo min ye garde ye sa min ye Moussa Jara donc ka fara cɛkura fana kan donc ani garde nationale maaw olu fana bɛ kɛnɛ kan yan nɔ. donc an bɛ profiter k'o ya k'a fɔ ko mun ye Fadi mɔgɔw k'olu fana fo i y'a faamu n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka musokɔrɔba ɲumanw Asa Sɛnpara k'i fo Aminata Sɛnpara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Go Aïdara k'ale fana fo Pamina Sumunu k'ale fana fo n'an bɔra an bɛna Nasirifi Kuyate ka fara Madame Touré Jɛnɛba Konate kan n'o bɔra dɔrɔn an bɛ taa Dramane Traoré k'ale fo Banama place la donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen Alimami Traoré Côte d'Ivoire k'ale fana fo mun ye Lasina Sanogo Folona donc chef de gare Zegwa
Côte d'Ivoire ni frontière chez an b'ale fo sans oublier Abdou Karim Bagayoko adjudant chef des EGOA donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen donc sisan an bɛ sɔrɔ ka kuma kuncɛ ni jɔn ye n y'o de fɔ trophée mun dira ka bonya ta k'a di Ousmane Chérif Madane Aïdara ma donc a n'a ka denbaya donc karamɔgɔcɛ donc i bɛ Italie ni waati in na bonya filɛ nin ye donc hali bi n'Ala ma basi kɛ dimanche wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni invité wɛrɛ ye donc merci beaucoup a k'an bɛn dimanche wɛrɛ.